alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanu ni ka ala barkada ka saliti dawla son herma ka no ala kirabay kisini nema baka ana somgo ani maoma de yutu nyonya foka ta jodon se ala kanin awbe o jamakulu sanumay fe amba foka wali mando tuguni aw fen ne be ni wati sira ni awbe ke an la jalila malikono malikoka ambe folo ka awla duniya ka fo anga kene kayan bi bakorba kuna foniya munun be mun kana kallasi awma a folo o de an fanan karamu ka Seydi Sherif Usman Madan Haidara ka tafsir kene miniti bonyango tambonyango ona ira awla tafsir kene ka bangun jegne bu misirla o ko fe sungalo kuna foniya ne la sona ma amina kibara udi awma femi mana keno anga bi hadisul iftar a kene ka an karamu mi welelendo o de Sheikh Abdul Qadir Haidara ali de bena bi kene nyelema anye o ko fa amena ne ga jurusira labla aw ye sanga fitini aw ka se ka donka folini duwaw ke ani aw ni nyogon celala o ko fe madame Aminata Keita Aminata Traoré ale ka cuisine ka se ka feminye dumuni yere ani furufuru ka dlanchogo jira anna min kan kosobe abeno o ira anna ni ala ni kira sonama o ko fe ni ala sonama kene ko nasira la docteur ko ambalomso Tata Touré kuje ale ka sorole aw bena wiye kata si aw ka suina nafila umani ala ni kira sonama bi nini de bakuruba kuna foniya min be ambolo keneka amba fotuguni ka waliman don ka nga sponsor fo waliman don ina fo anya fa ye chugumina aw joro anga ni jemukai ademelila o de foko hakilito anga sponsor ale ka ni produit nununa ka damine mayonnaise kadi kata se ti alkaba kata se le halib fo kata se femi ji precieux ona nyona najini kadi min bela jelene ba bulu ango ambe fe aw ka sande ka bampew akana yesugo kono o bayra ona ka foko aw be an lajela wa an fana akachala fa me kuma mun fola awu ne ka barake ni ay la ami do ka baracho ya nyuma ala ka no ya ka nga sponsor fe befo fe nana fara anka nin kalu ina nin baraina ami do ke abela jelenye ka bara in be nundo nyogon fe ani an karamo munu be nyogon bolo ni ala ni krasona ma munu lu bismillah ma folo o de madame Konate Fatmata Konate o ko fe an karamo Alpha Yigila olu fla de bambola bi anu bina jeka bara nke am folo ka madame Konate bismillah kene kono ça va alhamdulillah nte astila ami ala tan sungolo alhamdulillah don mashallah ami ala jaba ni lamé baga bela jelen fo malikono malikoka ya ala tanu ka barkada salo anyi do ka nyoni kala ka samre girana ala sona ka nyina girana ami ala fula ka barkada ka nyina ala fe nyina fana sumolo faramun ko ala ka ke hereni barajiwe udawrola ka nyina ala fe labango nyima ani shi dalaja ala ko di anyerema sanchama sumolo ya ala bul ala ko girana ka bela jelen fo kaloti ni ala ka no ya bela jelen amin ala ko jomne ambi fo tuguni ki walimono Alpha igla bidi ati jogoji basitila bajfuitina da kunya kelen foli kanya si an fleba bela jelen man watina ami foli di an fleba bela jelen ma ni wati la mo mun sikile me ka Sherif la TV laje malikono ani malikoka ambu fu ka ala fana fu ka ala barikada nyina san yira linana ambe foli bilele bata ko nyeshi famille Sherif lama bangoni na an karamo ananga gidi anaka dimba belajele anga fulu belajele ka fuli fana di e fana jalloma ani barake ngom belajele inshallah ala ka sanwara irana amin ala ka shunti ko nyuma irana amin ala ka jowu belajele min ko ko tele ala amina tafsir keneka jumene bembi alhamdulillah say jalo bi tafsir keneka afani an karamo a Seydi Sherif Usman Madan Haidara iba folla dala amaliga tafsir su chugamina ina ta ale kundona an karamo no de Seydi Sherif Ahmed Tijan Haidara alika wala lamin de sina namina kuma ka bi o de suratu Fusilat ay wala liku la ko soro fami soro la anga jata law fe anga je anga nyama daw du fe akatimi aduma Salam
Nono Aliou. Ah, Nono la horon. Ni anye yoro min dama de foy no ruful mukata ira nana na ko mina mais ni kle fela adadu laje qur'ana kono ibta sura ayo fo chugo min shufala adadu be hakke kini shufala hakke aw me munyo keti we bini kle adadu ira ta jigina qur'ana kono kle ibto soro ubi be san kle jati da hakke ma shen keme saba ani shen bioro ani saba wal ma shen bioro ani duru o hakew wala ni shen keme saba ani shen keme bioro ani duru ni o de besan kle hakema o koro kle re zikru na qur'ana kono no e kle fela al yawm dun o bi besan bi dun hakem min so qur'ana re o focus o hakem Allahu akbar wani ya takalaje وده لا يبقى فين إنه شيء مكتي الشياطين الشيطان يعني ملائكة بيننا نفس عدد ولا عدد كده القرآن يرتدرون كايرا كم يا مسا من يفعل ولا حروف المقاطعة كايرانين أولى وعلى كلا كلا شوية مننا أما كيف نفع السجراس كشوية ودك وده لا يبقى كايروايا دسرو حروف المقاطعة إنه يرلا سل شوية لا koni mo minye qur'ana kala nafa bala ko qur'ana harfu kile wo kile ko abe nafai ko la aqulu alf lam harf ko aleta ko alf lam mimu harfu kale ba ko harf lam harf wa mim harf ko abe adama tatani ko qur'ana ko yi magara fen kile wo kile na be do wala ko harfu القرآن كله إن شاء الله. نعم. تنزيل من الرحمن الرحيم. أكو القرآن يجي فندي من الرحمن قبوا هنا جرني مسيرة. يعني أودي ببي هنا من دسرة. نعم. أودي جي هنا. نعم. الرحيم. وكما قلت كلها هنا كرنجرلي. نعم. أنا أبكك نمبكرو هنا با دو كلها هنا با نوي الرحمن أو الرحيم أو هنا دوملي أو هنا من بدومي ولا هرتا دينو الجنة سبو هنا وهنا جنبو سرويا كنا يلا نفلو لا فعلا دمو بير ولا أبيجو من بدومي لا هرا هنا الرحيم كتاب فصلت آياته كو كتاب ده فصلت آياته من آية فرنسية قرآنا عربيا كلام بني العرب كان لقوم يعلمون منغصو منهم بأدم أو يمنهم بعدهم نعم قرآن كان يرى لفصلت آياته نعم سورة يرى سورة فصلت نعم أبين يرى يقولوا لفصلت آياته قرآن آية ولا لا دانا sabu iba ta kala je qur'ana de farfasiya do fenfe ni olu fo nyonko masalan bato bato ani ko duni ala ma ka ala bato wal ma al halal wal haram wa bo chokenna ad dunya wal akhirah ka olu farfasiya anye wa bo chokenna al wa'd wal wa'id كلك ألوفنا فرفاسيا ليدو مين ترى أني بغبال كام مين ترى ما مين مصر أكسر ترى لا ليدو مين ترى يني كلاوي ولا كنيمبه ولا قرآن الجورا يروينا فصلت آياته ولا ني آية يرن نوفي نعم
a ka ca la k'a fɔ kuranɛ bɛɛ lajɛlen walawalalen don n'i y'a ta k'a lajɛ foyi tɛ yen نعم sɛbɛnfɛn foyi tɛ yen diɲɛ kɔnɔ faralen dɔ la ɲɔgɔn kan min b'i n'a fɔ kuranɛ walawalen sera k'a tɛ yen حياتي o la i taara domaine o domaine kɔnɔ masalan kitabu fɔlɔ minnu kun jiginna ka tawrat wal injil ani o n'a ɲɔgɔnna walima zaburu ninnu i bɛ taa sɔrɔ a caman tonnen don ton cogoya dɔw la نعم mais ka a bɛɛ sɔrɔ nin kɔnɔ sabu masalan i tɛ dɔnniya sɔrɔ o kɔnɔ min bɛ dugukolo ko ɲɛfɔ sɛnɛ yɛrɛ bɛ kɛ di kolo mɔgɔ bɛ nafa n'a ye de i t'o sɔrɔ tuma dɔ la i tɛ taa siyansi sɔrɔ a dɔw kɔnɔ min bɛ se ka lakaleli kɛ mɔgɔw ye diɲɛ siyansi kan mais i bɛ taa sɔrɔ i bɛ ala ko de sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ ala sɔrɔ di ani ahakamu ni o ye ala ka kiiriw ye mais kuranɛ ye a bɛɛ ka fo ka fara ɲɔgɔn kan o de la an y'a fɔ an ka kumakan na tuma dɔ la siyansi kodɔn ani kuranɛ min bɛ ɲɔgɔn faamu o kodɔn de ye kodɔn sabatilen ye ani kuranɛ n'o bɛ ɲɔgɔn jɛ hali ni bɛɛ sɔn b'o kodɔn de ma bi o de ti tiɲɛ ye sini se bɛ k'o fana siga foyi t'a la i n'a fɔ caman de kɛra kuranɛ ko la o de la nin aya in kuranɛ تفسير القرآن آية ورلا إن الله بفو وجعلنا الليل والنهار آيتين آيتين وني شوني كليك كبكما فنفلاي يا فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب ولا قرآن كان كللك كالدنيا لك tile ani kalo ka bɔli ninnu kana minnu bɛ sɔrɔ ni o ye an ka adada sinin wal hisab ka se ka sininu jate san jate dɔn a la wal hisab ani jate wɛrɛw parce que fo nin aya in mais n tɛmɛtɔ de bɛ ka nin di aw ma sabu n bɛna se a aya laban ye o de ye an ka mahadu shahidu ye mais ka nin yɛrɛ fɔ dɔrɔn kuranɛ kɔnɔ ko adada sinina k'aw ladɔnniya tile ka bɔ ka bin ani kalo ka bɔli o la ko o bɛ aw la kalan san jate da la wali hisab ani jate hisabu jumɛn parce que san fana mago bɛ hisabu dɔw de la nin de b'a yira mɔgɔ dɔw ka jate ye o silamɛ san o bɛ jate kɛ min na o de ye jate ye o kafiriw bɛ jate kɛ min na jate man ka kɛ n'o ye ka sɔrɔ tile ani kalo o dama de don jɔnni ye tile da ala jɔnni ye kalo da ala et puis a ko k'o fila bɛɛ ko kun t'o la dɛ ko fo ka jate dɔn ni u ye et puis san jate a bɛ i n'a fɔ min bɛ yen calendrier grégorien yɔrɔ ni san bɛna yɛlɛma kafiriw de bɛ nisɔndiya i kan ka silamɛ san de i yɛrɛ t'a dɔn a bɔ hakili minnu na sabu ale bɛ ka kalo jate dɔrɔn de fɔ i ye k'a fɔ ko silamɛw ka san mais kira yɛrɛ bangera kana sɔrɔ bolisɔnnaw bɛ jate kɛ n'o de ye ale yɛrɛ bangera yɔrɔ min a fana jate ta o jate kɛ cogo la o la jate min hadara wɛrɛ kɔnɔ ni o ye romains ye sisan olu bɛ dɔ in kan n'o ye calendrier grégorien ye o kɔrɔ a bɛɛ sɔrɔla ni mun ye ala ka jate et puis san ye kalo 12 ye o ma yɛlɛma kuranɛ ko o don cogo min dɔn ninnu ma se k'a bɔ la ninnu ma se k'a bɔ la bɛɛ bɛ ka jate kɛ ni mun ye ala ka jate o la mɛ n mago bɛ min na nin aya in laban ala ko wa kulla shay'in fassalnahu tafsila a ko fɛn bɛɛ lajɛlen ne ala ye a walawalali la kuranɛ k'a fɔ k'a walawalalen don i b'o sɔrɔ nin sura in ni sura yɛrɛ tɔgɔ dar'o la ala ko ten suratu israel aya 12 in na ko wa kulla shay'in fɛn bɛɛ lajɛlen fassalnahu an y'a farafasiya tafsila nin kun ye an karamɔgɔ a seyidi sherif ahmad tijan haidara ye bangoni jangne bula alhamdulillah Saïd Diallo bɛɛ lajɛlen bɔra sisan ka tafsirikan ninnu lamɛn n kumalen kɔfɛ walawalali ba ma nɔgɔ an ka dɔnniya niveau la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuranɛ yɛrɛ jiginna ale mɔkɛ de kan maa mana ɲɛ dɔn cogo cogo ka tɛmɛ ɲɛbo kan a ciko bɛ i kɔnɔ ninnu mana min fɔ kuranɛ tafsiri la ka ban o ye a dan de ye an bɛ ala deli i b'a fɔ ala bɛ a fɔ a ka kumakan sanumanw la cogo min na maa o maa n'i ka laɲini de kɛra ala ka diinɛ kɔrɔtali i tɛ sa fɔ ala k'i kɔrɔta
an balimakɛ a n'a karamɔgɔkɛ n'o de ye Seydi Sherif Ahmed Tidiane bɛɛ b'a dɔn a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri fanga ka bon diinɛ in dɛmɛli la cogo min a y'a sen da a fakɛ sen da yɔrɔ la u b'a fɔ an ye bamanankan zana na ko denkɛni ye a fa ja de ale ka nin baara ɲuman ye a bɛ an hakili jigin o kumakan ninnu na an b'a ɲini ala fɛ hali bi dɔnniya nafama ala k'o di an n'a a ma a ɲɔgɔnna tɔ minnu bɛ yen n'o y'a balima tɔw ye hali bi ala ka olu fana ko ale la fo k'olu tɛmɛ ale la ala ka sɔn a ka alaya bonya kama ani kira n'a so dumi sanuma salli ala muhammad wa alihi an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn an ka équipe dafalen min tun bɛ yen an b'u fo ko u waleɲuman dɔn ka foli lase Bangoni Jɛngɛnɛbu la an fana karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka dugawu kɛ kalo ye ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na sunkalo kunnafoni Alpha kunnafoniya jumɛn de bɛ yen bi sunkalo kunna bi sunkalo kunnafoni na an balimamuso Madame Konate Fatimata Konate a donna suguba kɔnɔ ka ɲinini kɛ an yɛrɛ ka balo minnu bɛ yen n'u bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan i n'a fɔ namasa o kelen bɛ yen o tɛ bɔ an fɛ yan mais a fana sɔrɔ ka di an fɛ yan bi bi in na prix fana ka nɔgɔ dɔɔni n'o ye tamaro ye tamaro ni namasa de b'an bolo bi an ka sugu kunnafoni na an ka ɲɛmadaw fɛ min sɔrɔla Femme da galila bifo sumama Nitegeleko Nitida ta sorara barara mafianda Wani yeso mini galide dumano la bote wili agera na kuni de mirago Eske ubi de mirado Akansari seguro doro de mira mi mauntina na edo Akarine etale wa de mira Neva mine te pa de mira Abine te negera de mira Abine te pa mora de mira Segotala Tugu manage kavango ninga shiri wengu menuri Fala fone ma papa shiri la peri me mona Musunyuma Emiti se negera yelina na iri ula Niya papa mora bara yoro la kumolo shobene de miraga Toni noroga kumei kala inga kumeli nisonja ya terimi Abesoro fambe puti ula tia la wadimia Neminga siti la kalavankura me mira de siginga jama Temira, à chaque gorgée, gaieté et vitalité dans votre quotidien. Temira, disponible en gros et en détail. Contactez Groupe Sotam Mali au 00223 60 60 64 35 85 25 77 77 20 20 75 26 99 99 99 87 84 84 84 64 Bamako, Manyambougou, au bord du canal. Bon, nous nous bɔ Mali la yan nous bɔ Joila mara la ka na yan nɔ dɔwɛrɛw fana bɛ yen i bɛ n'a fɔ minnu ninnu filɛ nin ye olu bɔ Bunga ka dafɛ dugu ninnu la yan nɔ a bɔ jamana wɛrɛ ta bɛ mɛ o tɛ nin ye Abidjan ta bɛ na Abidjan namasa de bɛ na Laginɛ tun bɛ na mɛ o famana ka na n'a fɔ bɔn namasa prix a bɛ yɛlɛ a bɛ jigin bon ninnu kɔni sisan ninnu 2700 2600 ni kɛsu awɔ dɔwɛrɛw bɛ yen 1400 1500 Abidjan ta in fana 2800 kilo kelen n'a fɔ bon o y'an goro de mɛ n'an y'o calculer sisan o bɛ taa jɔn ka fɛngɛ k'a lajɛ n'a fɔ kilo kelen bɛɛ da ma Abidjan ta la o ye kilo 90 dɔrɔmɛ 93 ye bon gɛlɛya dɔɔni b'a la sisan ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min avant u ka gitɔrɔn sɔrɔ a ma nɔgɔ bɔ pase ko fana o bɛ dɔ fara pase kan sisan a bɛ bɔ yɔrɔ min sira ɲuman tɛ yen bon ninnu qualité ninnu waati ko de don barisa ni namasa bɛna waati dɔ de la sunkalo ko t'o la foyi ka kɔ sunkalo yɛrɛ tuma dɔ ninnu t'a fɔ 30 ni kɔ n'a fɔ a bɛ ka san cogo min na nin ninnu ta o ye sunkalo kɔni dɔ bɛ fara a kan dɔw fɛ mais an m'o yɛlɛ fɔlɔ. bon tamaro bɛ bɔ Algérie an b'a feere 1800 détail ye 100 fila o den 24 de b'a kɔnɔ dɔn ye den kumaba ye den 12 awɔ an bɛ détail feere 100 fila bon kisɛman ninnu an b'olu kɛ 180 fila bon jara in ye 180 fila an kɔrɔ mais den an b'a kɛ 100 fila bon an kɔni b'a ta yan nɔ de
u bɛna n'an bɛ taa fɛn na ka na bon n bɛ fɛlu ye u ka dɔɔni bɔ a prix la quoi parce que la yan nɔ u bɛ k'a fɔ k'an ka dɔ b'a prix la donc an b'a ta daminɛ n'a fɔra ko an k'a kɛ tɔgɔ sugu dɔ la yɔrɔ a ma nɔgɔn dɔɔni quoi donc minnu bɛ na n'a an b'a f'u ɲɛna k'u ka dɔɔni b'a prix la walasa an yɛrɛ bɛ se ka feere nɔgɔya la dɔɔni ne b'o foli de f'u ɲɛna n'o kɔni kɛra o bɛ diya n ye kosɛbɛ yɛrɛ de. sugu kɔnɔ mɔgɔw lamɛn n'i y'a jateminɛ ɲinan sugu ka fisa parce que namasa ka côté la n'i y'a jateminɛ namasa ye suguya dama dama a ko dɔ bɛ bɔ Côte d'Ivoire la dɔ bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan min bɛ bɔ an fɛ yan o prix vraiment a si prix ma yɛlɛ kabini sunkalo ma se 100 ni 20 a tɛ yɛlɛ o sanfɛ ka caya donc a y'a fɔ sisan a yɛrɛ dɔw ma s'o ma yɛrɛ donc bɛɛ an bɛ an ka gouvernement fo an bɛ ala fana fo n'i ye tamaro fana jateminɛ n'i ko sunkalo a tɛ ɲa tamaro kɔ tamaro fana a bɛɛ prix ma yɛlɛ a ko dɔw kilo ye 180 généralement ka kɔn sunkalo ɲɛ fana a tun b'o cogo kɔrɔ de la donc o b'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ ka ɲɔgɔn ka gɛlɛya faamu n'an ye ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ de b'o la donc laɲiniw bɛ ka sabati dɔɔni dɔɔni. o la an bɛ dugawu de kɛ ala ka laɲiniw sabati sunkalo kɔni mana ka kɛ gɛlɛya waati feerekɛla minnu fana bɛ ka nɔgɔyada kɛ ka kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn ayi sisan u k'a dɔn k'a fɔ ko n'u hinɛra jamanadenw na n'u hinɛra sunkunaw la i b'a ye k'a fɔ ala yɛrɛ bɛ hinɛ u la o la an bɛ dugawu kɛ ala ka suguw diya an b'an ka équipe minnu taara baara la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Fatimu Konate n'a ka jakala kun Bakar Traoré an b'a fɔ yan ka waleɲuman dɔn an kun y'a fɔ aw ye an dontɔla kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ bi hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ min b'an bolo o de ye Cheikh Abdulkadir Haidara ale bɛna kuma an ye babu minnu kan ni ala ni kira sɔnna ma sɔɔni an bɛna a bisimila a ye kɛnɛ sɔrɔ an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na hadisul iftar ale kɛnɛ dayɛlɛ ni ala ka sɔn. Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ tɛ gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuwanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. Gina de wa ni nyete de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da i bɛɛ tɛ kɛ koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ayi ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. an y'a fɔ aw ye cogo min na k'a fɔ bi hadisul iftar kɛnɛ kan an karamɔgɔ bɛ an bolo n'o ye Cheikh Abdulkadir Haidara ye Cheikh Abdulkadir Haidara assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kɔri baasi t'i la. an bɛ tan alhamdulillah. dakuruɲɛ kelen foli k'a ɲɛsin an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أمي ألفوك أول من دو ألم يندو سمولين كنا أمي على دلالك أني من باكنا وكوفي كسرف لا TV مغو بلا جلنفو كسلامو بلا جلنفو الله جابو بلا جلن وانا كجيفون فا أنا فولي بلا جلن إن شاء الله. إن شاء الله. an bɛ foli lasigi yɛrɛ kuma ka na an ka welekan jaabi a diyara an ye kosɛbɛ a fɔra ko al-islam dinul wahda silamɛya ye kelenya diinɛ ye o hukumu kɔnɔ an bɛ fɛ ka baro kɛ fɛn min kan o de ye silamɛw ka kelenya ani silamɛw ka bɛn i bɛ se ka fɛn jumɛn de fɔ an ye ni a kɛra nafa jumɛn de b'a la ni a ma kɛ ala k'an kisi kɔlɔlɔ jumɛn bɛ se ka bɔ a kɔnɔ. alhamdulillah رب العالمين
والصلاة والسلام على رسول الله العالمين وآله وصحبه ومن والاه أمسكين كألا فوق ألا ولن مندو كبركة علمي نو يصر أي كتاب كلنا دي أو منو كروني كتاب من كنو أدم من اللبن ب إمنا ولا ما تقول تقول يتفلي أكنو كفكشين إنما مبوني نلا فيكو كلا كراكا أنا كسود نقولنا جنقوني ما من تقول على كراكوني ما باره فوكسي الكما جدوما آمين kuma damnala ni walanda mi ni nyanama walanda naam kadaka ni ala kira ci kun do ni ya bef sigi nyawan karafe ibna ka fo a ci kuna kamo kekelenye ku farana ka ibna soro ko ya khabaro la belbele naam ni fana walanda mi benna soro islamo kan ta kan ngasigi ko nyawan hakle jigi karaka ala ba fanyana ko fonko nyoya ani fara li atina ni foye funa krani cheli o cheli be don siraj men fa be don on sira mo donc abi cheli don on de ko o de la ni nana corona ayaw ta ku sigi non kan ka fle naam kamera la ka tasha la bina ka fo yoro jamana ala ba fanyana ko anga ke kelini naam ودويا بافونينا واعتصموا بحبل الله جميعا نعم ولا تفرقوا awafo awslame umbanyine awfe awyini alaka islamaya jurumine nga aw kana son ka farafara Allah akbar abikla ka mugo hakli jigi ako ayo hakli jigi wakati dola naam إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا كدون دو تمنا أو تنيقون جوي أو سوني خزرجو بلد لي أربو كابلاوي أربو كابلا منكم بين ناصر وتم مدو إسلامي وتم كلالا نعم أتمنى من أودنا إسلامي لا وننا نقوم منه ونقوم منه نكوف أسيس على كوكو أيوة هكلي جي دون دو تمنا أو تمين فلني ناو سجلنا نابي بارلا ناو تكا تنيقون تكا ناو بيجا إسلامي بارو كنقوم فيه نعم أو تنيقون جوي أو تنيقون جوي من النبي من فوي أو تمي جهنم كانكون دلا كنتم على شفا حفرة من النار الله أكبر نو تنتظر نقول جوينا نقول فقينا نقول كلينا سيغا فويتا لا تمي جهنم كانكون لا تمي نبيعكنا nga ala ya au kishika au boma ni korona aya min bene nasro abaja onye ka fo kile نعم ayya marakande au wa'tasimu aram kana wa fa mo fi'lu amru نعم fi'lu amru bayra au na ka fo ko an wajibinu no baren kelle fo nasro fa ngoro na ira ka fo ayini ala ya fo me wajibi te 600 نعم na kile akoko au ye kekelenye نعم aflana ka tugo ko ako au kana son kafara نعم donc o bayra on ka fo la ni fami نعم o de islamo ka kekelenye islamo ka nyogon tege mene sen islamo ka nyogon bolo mene o ko fakrona aya warabi Allah subhanahu wa ta'ala ba fanina نعم ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات نعم أولئك لهم عذاب عظيم نعم kayo jija na ukara islamo ka ba au kana keina fo mo no nu farafarla nu forla ndonko chie yelen ko fe u bela jelen bolo نعم ko tigala mo won ko na ale ala bena jangata do ka jangata min kabu الله donc wala al sala bi ka kangarda on ka fo nongo ya ani farafarali mimina ni ante sigi cheji kelenka نعم ante do da kelen fe نعم ante bo da kelen fe نعم kabini an ga du kono cɛw ni musow kabini an ga du kono balima damaw sinji damaw an bɛ se k'a fɔ ko faden damaw sigiɲɔgɔnw misiri kelen mɔgɔw jamana kelen mɔgɔw a ko n'aw ma kɛ kelen ye siga foyi t'a la aw bɛna kɛ mɔgɔw ɲɔgɔn ye mɔgɔ minnu bɛ nɔ sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala ka jangata dara olu kan donc an bɛ ala deli ala kana an fara o jangata kɛbaga ninnu kan o kɔfɛ n'i ye kɔrɔna aya wɔɔrɔ lajɛ tuguni ابن ناصر الله سبحانه وتعالى فان شرع لكم من الدين ما وصى به نوح والذي اوحينا اليك وما وصينا به ابراهيم وموسى وعيسى ان اقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه الله اكبر ولا شرع دي اوما اسلام يا شريعه
ko sariya min fana don a y'a fɔ an ka taa sira fɛ a y'a kɛ bilasiralikan ye ko nka bilasiralikan min don alakira mamadu m'a f'i n'i ka mɔgɔw dɔrɔn ye dɛ n y'a fɔ ciladen caman ye minnu tɛmɛna e ɲɛ o dɔ ye ibrahima ye o dɔ ye musa ye o dɔ ye isa ye o dɔ ye ibrahima ye o saranganakan ye jumɛn ye an aqimu ad-dina aw ye diinɛ jɔ wala tatafarraqu fihi aw kana fara mana mina n'aw bɛ ka diinɛ in baaraw kɛ donc nin ye fɛn dɔw ye fɛn minnu bɛ yen n'a sɔrɔ kuranɛ ayaw don kuranɛ aya minnu bɛ yen n'a sɔrɔ silamɛ i ka dalilu ta yɔrɔ fɔlɔ a bɛ sinsin o kan k'a yira anw na k'a fɔ ala ye kangari da anw ye ka tila k'an bilasira kangari dara anw ye k'an kana sɔn ka fara a y'an bilasira k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ hali n'o o y'a sɔrɔ an ka faamuyaw kuma dɔ la o tɛ kelen o fana man ka kɛ koba ye ɲɛnama la k'a fɔ k'an ka faamuyaw ma kɛ kelen ko d'a to k'an tɛ ɲɔgɔn faamu foyi la o fana man ka kɛ ka d'a kan n'i ye anw yɛrɛ damaw lajɛ hali anw mɔgɔ saba min anw mɔgɔ naani min bɛ yan n ko dɔ ye muso ye anw ye cɛw ye dɔ jamu ye dɔwɛrɛ dɔ fana jamu ye dɔwɛrɛ dɔ ka jan dɔ ka surun dɔ jɛlen don dɔ fana fini bolonkɔni min b'an kun ni ala ye bolonkɔniden duuru k'a la n'i y'a filɛ hali bonyaw n'u janyaw tɛ kelen nka a ye tagamasere dɔ k'u la k'a yira k'a fɔ aw bɛɛ de ye kelen de tɛrɛ min b'a la a bɛɛ ye kelen de donc k'a yira anw na k'a fɔ tuma dɔw la an bɛ se ka ɲɛ tugu ko dɔw kan k'a sɔrɔ an ma silamɛya diliw kari an bɛ se ka ɲɛ tugu ko dɔw kan k'a sɔrɔ an ma silamɛya tiɲɛ ka se k'a lajɛ laɲini belebeleba jumɛn de bɛ silamɛya bolo n'an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ye n'an bɛ se ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'an bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔw la n'i y'o filɛ i b'a sɔrɔ an ka seli farila duuru ale b'o la i b'a sɔrɔ an bɛ min kɛ sɔgɔma fajiri seli fana fitiri ka n'a bila a bɛɛ lajɛlen na i b'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ nin kɛ an ma fɔ ɲɔgɔn kɔ o la an filɛ sunkalo kɔnɔ bi mali kɔnɔ yan mɔgɔ si t'a fɔ ko sunkalo ye tile 6 ye bi mɔgɔ fana t'a fɔ ko tile 4 don an bɛɛ lajɛlen y'o daminɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o sun daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sun fana an b'olu fana tigɛ ɲɔgɔn fɛ k'a yira an na k'a fɔ fanga min bɛ anw na o fanga in tɛ se ka taa fanga kɛ kelen ye kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ n'an bɔra Allah subhanahu wa ta'ala ka kumakan ninnu na nin kɛlɛya ko in na n'o ye hadisaw ye an bɛ segin ka na alakira la sallallahu alaihi wasallam hadisa min bɛ n'a sɔrɔ a nana Bukhari kɔnɔ alakira b'a fɔ an ɲɛna parce que n'an bɛ jɛ ka kɛ kelen ye siga t'a la an jɛlen tɛ se ka to f'an ka jɛ ka kɛ kelen ye ka to dɔ de kɔfɛ o ye silamɛyaw ka ɲɛmɔgɔw ye a ko amma man ra'a min amirihi shay'an yakrahuhu فليصبر عليه فإنه من فارق الجماعة شبرا فمات إلا مات ميتة جاهلية الله أكبر كوني أوني نمغصر أوني رلا كفاني إسلام وكان يمغري ناتشلا بإسلام وكان يمغلا غاني ونيبكو دولا مين ناصر ما بأوما قال على كرا كان غرمين دا كان سوالي ya Allah akbar abi min woni foanye o de an sabali koni ma min farla ka bo o jamaina ko ka da ka ko ne nganye mo ya beka ni nganye mo ya ayi ni fo nganye mo ya abi fili ni ka o kama ne be bon la metan yerema koni farla ka bo jamala ni tari kelen ni sara doro ki garo ka fa ki sara jahiliya sa aka Allah akbar ki sara ki to jahiliya sa aka donc jahiliya sa inti dore i sara ki to kafira sa aka parce que ni no fe ka fo ka to nyamo ko isara madin ba auna wal ma ka fo ala dilla ka na madin to da ka fa ka nyama ya bela jeli amadeli ka fili ne mo yi ni raga se nga kalan fe ma yi kalan fe na ni re ma me mo da am bebe tugula min ko no ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira yi ala ka dinɛ lase tɔ fɛn dɔw la i b'a sɔrɔ ala yɛrɛ y'a fɔ an ɲɛna i kana kɛ tan munna i bɛ kɛ tan i bila nin sira in kan ni nin de ka taa sira ye o de kama abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkar fatanfa'u dhikra n'o y'a sɔrɔ ni makan famaw de bɛ sigi la a bɛ baro la a bɛ fɛ k'u bila silamɛya la ale ka laɲini k'a fɔ ninnu ye maabaw ye n'u donna siga t'a la u nɔfɛ mɔgɔw bɛ don ala kira tɔɔrɔ sigi la silamɛ dɔ nana a fiyɛntɔ don misirimakan don a nana kabini adresse ala kira la ka kuma a fɛ ala kira y'i ɲɛ kumu a kɔrɔ yɔrɔ o ma k'an ɲɛna dɛ ala y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ ko ala kira y'i ɲɛ kumu misirimakan kɛ kɔrɔ
ko mun la bi nya ko mun muslimu kan ken ko ka fo bi nya shi ni fama nu ma ku bla sira ka islamu te ni do islamu ala ka ba e be ka tabiru na fa mun ba ila la ka fo ko o bina do islamu ka ra ona ka fo mo te ona fo ka soro o tigila mo ibise ga fli kala la kira kan abba sallallahu alaihi wasallam ka fo ni mo bla la on nya mo ala al nafilla an jija an sabali akoro ni mo be bla sira ladil kam di nya mo ma wala la kira ba fa nya sallallahu alaihi wasallam ad-dinu an-nasiha qulna liman qala lillahi wa li rasulihi wa li a'immati al-muslimina wa 'ammatihim ko dina nya bla sira ala nya bla sira be ke join nya bla sira ni kono na je be ke ala falay ayam bla mina ngoke kono nan jami ke ala kira sallallahu alaihi wasallam ayam bla mina angoke ko kono nan jami ka ngadina nya magoge avec islam bela jele sisa ni ko moy ni nya moy ko mo filla ni mo filla ulu la klen to tikele ulu la klen to tikele ni mo ko filite la klen kene kan bela jele nyana ndilla ka ma doyi almamin do filla almami fille ayi toro janga fa almami ifilla da ita la je kan ko ina kle wallah almamma so ga malame agar la kan isa karafe kar sai filla me goro tay ga fa ki filla almamma so ga malame me goro taro ba ay ga almami galonte allah akbar o cheni de kara ona ga fo nyamro anin komro abela jelen be blasra konna jabe ke abela jelen na nyamro konna jabe ke bunya kono ka gerala ka blasra kan da ama ina fa Allah subhanahu wa ta'ala min yon fo Musa ni Fir'auna nyana nubi ta Fir'auna Musa ni Haruna nyana tmanam no be ka ta Fir'auna nyana fa qula lahu qawlan layyina ayatan chain fi famadunga aka tak makan no man fai o ya hadisa do wala kirabi min fa nyana sallallahu alaihi wasallam hadisa wala be no harisul ashari wala kale awni كفلا كرا بافانينا صلى الله عليه وسلم أنا أمركم ب5 بفندرو فوق الإسلام وأكل تعالى السمع أكو كابا ما أن الله ملكه والطاعة أن يمغو لبتو والمانغو كان لبتو والجماعة أن تو جماكو والهجرة نعم تسرك أن أسلم أكرم نعم أبوي نعم تارو الله من أسلم أكرمنا والجهاد في سبيل الله أن جهادك على دينك كما فمن خرج من الجماعة قيد شبر فقد خلع ربقة الإسلام من رأسه حتى يرجع وما إما لملكي كان يمغولا إما كان لبطولي كان يمغولا إما سنغطو جمان نوفي دلانا نا إيكا يتسكا سيكا دينك إما بوكا تاروليب سيكا دينك رمنا جادونا إما سنغا جادوك لوك مغان فرمي جادو فرانسيكا تمتي بس بي أفلواتي من أجلاف فبعونك أقلونو ننتقينا أو إسلامي جادو فو شهادو جادو بكرونا كنو شهادو جادو بحديثولا na jadu na ketmado jadu na ketwodo jadu na kewolodo condition do be nulo rampilat mamna nyamo de ba fo nyina ayta jadu ke bi amba e ka fo ngala halan nun toyi don wara ka fo nan siranima nan taminata dola tina fo mo fanga nyefo ka fo me mina bi anga dengenala ka fo o tesla me aka jadu ami ala dilala ka fo me god manda amin amin ako ko mala ni mamin bora jamako sibirinya kelindro ko islamai banfla min do ikuna ay jala min siri ikuna ko o taraka bo ila ibora islamai kono fodi segna kana fara jamain kande ومن دعا دعوة جاهلية فإنه من جثى جهنم كوني مامي جاهلية كدو دوسلام وچلا كوك مالا اتغنا مو كو اني سو بلا جلين كلني ام على دلاله فما غدما على كودي ام بلا جلين ولا لا ترى صلى الله عليه وسلم chado ala kira nyingani hadisa infole okmala ako ala ka chila de ebe gani min fo alna tigina suna nasilla ala kira ko na'am wa in salla wa sama nabe ni bare ni la tilla melike tinyama ko kala bato ate tu islam jama ko fa kiri ne ba dana alere te islam bunya
ati islamu ka tantanto anola alla sunna na sella ala maguta ka foi la ni hadisa daw yaminu bayra aw naka fo al sisa anga ke moyi mo mun be nasra am mit ngon ko am ngon ko makon la bato kara ka fo ala kira sallallahu alaihi wasallam cila don na labandu kara ka fo ama aw yenga aba aw kibara kalama ako awma innaha satakunu hanat wa hanat ako islama mimi fawi abina fanyongo ya chamai faman arada an yufarriqa amra hadhihi al-umma wa huwa jami'un fadribu ra'sahu bis-sayfi ka'inan man kan. Allahu akbar. Ko bina yi do bitani fe do fana bitani fe do bini fo do fana bini fo ko ni bebe na ke ko ngale ko ni min fo ko islam jama kuru kelen yi ka baga fo ambe fe ka nyogo mine ko ni muhammad dunu lu nyogon che kulu che fara kulu bo nyogona kulu yere ke kala ko men islam fo ko tigala mo ko kante ni bamroyi ako ka ina mankan ko mona ka mo sugo o koro ka fo tigala mo ko e chenli gala ni bana jugu nali damne la sisa ambe bana kumbe doktora ko ne basro bana do be no o bana nenu abe fogo ni bana wato bana la aya ma bo mo la ka ta bla dana mo kana do aka doktora de be do aka akola so aka ni ga kona so aka ni donc mami be ka do islam u chela ni chugo nata ka islam jama kulu farle no ka tuka u chechen e bana jugu re ka ngabo islam u chela o de kamala kira ko fadribu ra'sahu bis-sayfi ka ina man kan Allah wala ni nasu nunu bela jele melen kofe abato ame joro chamanka o joro nunu an bela jele ban yere ya kono mushkilatul muslimin ليست مشكلة المصطلحات خرجت من مشكلة المصطلحات إلى حقيقة واضحة جلية أمامنا جميعا سلامو كا برلمو نوي بمباليا برلمي أقولون أنت تقولي كمولا فلو لبنا إمام مالك إمام الشافعي إمام أحمد أبو حنيفة أحيانا سلاميا كا نجورودو دينك دلو تارودو كتمد لواسرو إمام مالك كتاسرني شافعي كتاسر أحمد كتاسرني دور كتاسرني ولو كتاسرني نونغ فنونغ كانت مبنية على مصطلحات تمد لواسرو دوك ما دو فمياتو دلا دفنا فمياتو ورلا ما أناتا بقولو بلا جل من نونغو kada kalu ba fo an bela jeli nyina nawya yi ka fo ne ka kuma kan ni ala kira ka kuma kan do njogon gosi kuma la ne ka kuma ta ka ke ka ko bo ay ne ka kuma bla Allahu akbar gala minu ba ambulo bi o gala ni kuma dala afoka gele ngabina fo joli di na be bana watola nin do watola ko ba ko nin bana watola be gela asro Allah subhanahu wa ta'ala ba fa onina korona kono kanye kelenye Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum ko Muhammadu ala ka cila dende ko Muhammadu na ka sahabau nuni kafiru de don iba jate ula ka fo bika gela nyeshi kafiru de ma ko ngaslamu yere dama ruhama bainahum wirdamu bihina nyona de ore kama basra Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu ale jogo ani Umar jogo kunteklenye Abu Bakar ni aka nyana ma jatimna aka kuma jatimna aka kewalo jatimne ala kira kire fe ba ya be no yayi ngatuma dola ni ko nana dro Umar be jo abela jelin fana gelay ibe dawaro soro lu fana be lu bela jelin nyonche فوقتي دوك مكي باي كا كنا فندنون ربي نون سما على كرن يقول صلى الله عليه وسلم كسوبا كمي كسوبا كوري كتبي او يوري دانچوي نعم يسرون دوبك ما بيبره ني دوبك ما ماجيري كدالي ني دوبك ما بلامليكه ني دوبك ما لي بيفكا كما لي كلين بيفكا بفو ني ما نو nango ko bo ne ko ni be chugo mina fo bega kete ni mo kotina bew ni mo kotse ga jeke non fe donc ka fo ko on yere de mon enfant nonka
a ka kan anw ka hinɛ ɲɔgɔn na kelen ko anw yɛrɛ damaw na anw bɛ fɛ ka fara ɲɔgɔn kan fo i yɛrɛ ka i ka hɛrɛ dɔ sugandi ni mɔgɔ dɔ ye k'o d'o ma k'i yɛrɛ bila kɔfɛ ala ko ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة c'est-à-dire k'a fɔ minɔgɔ bɛ dɔ la silamɛ de don u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔ la ji caman tɛ yen minɔgɔ b'a la cɔ a b'a dɔn k'a fɔ ko minɔgɔ b'a la ni ji dira a ma a kɛrɛfɛ mɔgɔ a b'o lajɛ dɔrɔn a bɛ ji in pase o ma ni dumuni dira a ma a kɛrɛfɛ mɔgɔ a b'a pase a ma n ko lakalakɛla dɔw b'a fɔ ji bɛ di fɔlɔ min ma a b'a tɛmɛ dɔ fana b'a tɛmɛ dɔ fana b'a tɛmɛ f'a bɛna laban kana d'ale de ma tugun Allahu akbar bas min babil ithar ka d'a kan mɔgɔw n'aw farala ɲɔgɔn kan f'aw ka o de bila tuma o tuma n'aw farala ɲɔgɔn kan n'i b'i kelen dɔrɔn de ka intérêt jate i tɛ maa wɛrɛ jate tuma dɔ la i b'a sɔrɔ i ni mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn faamu o de kama Allah subhanahu wa ta'ala a ye nin yɔrɔ in fɔ anw ɲɛna k'a fɔ an ka hakili t'o la bi n'a sɔrɔ a fɔra k'a fɔ ko anw silamɛw an ka kɛ kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di ka kɛ ka silamɛya diinɛ in ka sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ maa ma don mɔgɔ gasi la kelen n'a fɔra ko an ka kɛ kelen ye fɛn minnu b'a to k'an tɛ kelen ye an b'o de bila o ye diyagoya ye dɛ karisa e ko k'an ka bɛn mais fɛn min b'a to an tɛ bɛn e b'o kuma de fɔ e b'o kɛwale de kɛ an tɛ se ka bɛn dɛ kelen qaida fɔlɔ min bɛ yen nɔ n'a sɔrɔ an b'o qaida in di an bɛɛ lajɛlen ma o de ye fɛn o fɛn n'a bɛ fɔ o ma ko asbabul furqa an k'u dɔn karisa n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛnnen tɛ mun na an k'o dɔn an k'olu k'a damana minɛnw ye an k'u sigi a dama an k'olu pousser ka taa kɛrɛfɛ a filanan fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔ o bɛ se ka anw kɛ kelen ye an k'olu bɛɛ lajɛlen fana gɛrɛ anw na ka olu kɛ minɛn kelen ye ka baara kɛ n'o ye a sabanan o de labudda min marji'iyatin islamiyya marji'iya islamiya ye mun ye fo repère dɔ de ka sɔrɔ silamɛw bolo u bɛ ɲɛsin yɔrɔ min na an ka don an ka réseau kɔnɔ kɔfɛ an bɛ bɔ réseau kɔnɔ an bɛ tila ka segin ka na wagati dɔw la wagati minnu bɛ n'a sɔrɔ an tɛ WhatsApp dɔn an tɛ TikTok dɔn an tɛ Facebook dɔn an tɛ nin réseau ninnu dɔn n'an donna o kɔnɔ k'o lajɛ i bɛna ye k'a fɔ n'i donna i b'a sɔrɔ silamɛw tuma dɔ la i yɛrɛ bɛ ɲininka est-ce que silamɛya ye 10 de wa 20 30 40 de don i yɛrɛ t'a dɔn tugun a sababuya ye mun ye sababu ye k'a fɔ anw dɛsɛlen don ka sigiyɔrɔ kelen de ɲɛsi sɔrɔ an yɛrɛ la an ma sigiyɔrɔ kelen sɔrɔ an yɛrɛ la o sigiyɔrɔ kelen in dun fana tɛ se ka sɔrɔ fo dɔ ka jɛ k'a fɔ ne ye kalan kɛ nin yɔrɔ in na ne ye faamuya kɛ nin cogo in na ne karamɔgɔ ye karisa ye nka fo ne karamɔgɔ ni e karamɔgɔ de ka jɛ ka ɲɔgɔn minɛ pour que ne ni e fana bɛ ɲɔgɔn minɛ o de la o bɛ ɲini anw fɛ bi kosɛbɛ kosɛbɛ an ka sigi ninnu kɔnɔ kelen o tagamasere b'an bolo an ka misiriw kɔnɔ ni ko gɛlɛyara misiri kɔnɔ cogo cogo a bɛ munumunu a bɛ na jɔ alimami de la donc ko silamɛw ka jɛ ka alimami ka kumakan lamɛn n'an seginna ka na don an ka sigidaw kɔnɔ diinɛ ko la an b'a sɔrɔ alimamiw fana bɛɛ lajɛlen fana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn dɔw kɔnɔ an ka quartiers la an b'a fɔ min ma ko limama an bɛ ala deli ala ka si ni kɛnɛya d'u ma o kɔrɔ ni alimamiw fana bɛɛ lajɛlen jɛra ka fɔ ɲɔgɔn kɔ olu fana bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o alimami tɔn kelen in fana kɔnɔ tuguni o fana ɲɛmɔgɔ ye kelen ye u bɛ kuma to o ta la n'o kɛra an bɛ ɲɔgɔn faamu n'an bɔra o fana kɔnɔ i b'a sɔrɔ silamɛ diinɛ tɔn minnu b'an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo o silamɛ diinɛ tɔn ninnu fana bɛɛ lajɛlen bɛ kuru kara o bɛɛ bɛ munumunu cogo di u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ o conseil kɔnɔ o fana bɛɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ ɲɛmɔgɔ kelen de bolo donc tuma bɛɛ an mana munumunu cogo cogo an bɛna ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ala ye sira min don an kɔrɔ n'an hakili yɛrɛ sɔnna k'o baara kɛ o de ye k'a fɔ labuda an bɛ ɲɛsin mɔgɔ dɔ de ma k'a fɔ ni ko gɛlɛyara fo karisa de ka kuma pour que se ka ko in nɔgɔya mais tuma dɔ la n'i donna an ka réseau la i b'a sɔrɔ kungilanna kelen tɛ maa si la karamɔgɔ tɛ maa si la maa si tɛ maa si ta lamɛn laban na minnu yɛrɛ m'an ka silamɛya in u ma don a la fɔlɔ o yɛrɛ bɛ siran o kuma ni n donna n bɛ taa yɔrɔ jumɛn
mais ka segi ko fe doni san damadoni ka sɔrɔ ni réseau ko in ma bonya an filɛ gɛlɛyaw fɛn fɛn la bi an filɛ dɔgɔyama fɛn fɛn la n'a bɛ ka ɲɛsin silamɛya ma n'an yɛrɛ tuma dɔ la an yɛrɛ y'a sababuya ye walima tuma dɔ la plan wɛrɛw ni politique wɛrɛw y'a sababuya ye o donw y'a sɔrɔ o fɛn ninnu tɛ yen i bɛ fɔ ɲɔgɔnkɔya ba min ye anw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bi k'a fɔ an tɛ ka se ka ɲɔgɔn lamɛn an tɛ ka se ka ɲɔgɔn magoto an tɛ ka se ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ don dɔw tɛmɛna tumana min na an ka cɛkɔrɔbaw AMIP olu dɔrɔn de ye association islamique ye jamana in kɔnɔ o don y'a sɔrɔ gɛlɛya mana kɛ cogo cogo a bɛɛ bɛ segin ka taa o yɔrɔ ninnu na donc ninnu dɔw de ye fɛnw ye fɛn minnu bɛ yen nɔ n'a y'a sɔrɔ an kan ka hakili to a la o tuma la Ala ye sira dɔ di anw ma ka tagamasere dɔ kɛ anw ye k'a fɔ kelenya tagamaserew filɛ a y'aw miiri o tagamaserew ninnu na o kɔfɛ a ka baara kɛ o kan awɔ an b'a fɔ o bɛ yen silamɛya ye jɔsen 5 de ye o jɔsen 5 na y'a fɔlɔ-fɔlɔ kɛ la ilaha illallah muhammadun rasulullah ko Ala ye kelen de ye Mamadu y'a ka ciladen ye donc Ala ye kelen de ye min kan ka bato a y'a ka ci dɔ mɔgɔ kelen de o de ye Alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ mun yira a bɛ kelenya de yira o kɔfɛ a nana seli da anw ma seli bɛ kelenya de yira n'i jɔra seli kɔnɔ i mana kɛ taasira fɛn o fɛn i b'a sɔrɔ i bɛna alifatiha kalan i bɛ suran kalan ka d'a kan i b'a sɔrɔ i bɛ n'i jɔ ko tile b'i biri i b'i tɛnturu fɛn minnu bɛ fɔ an ka seliw la a bɛɛ lajɛlen ye kelen o b'a yira anw na k'a fɔ nahnu ummatu al-wahda an ye kelen de ye ka d'a kan an ka seli kɔnɔ o de bɛ yen n'i nana an ka sun kɔnɔ bi Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko Ala ko hadisa la ko as-sawmu li wa ana ajzi bihi ko sun ye ni Ala ta ye ni Ala de bɛ sunkala sara n'an donna sun kɔnɔ mɔgɔ min ni miliyari b'a bolo an bɛ sunkalo daminɛ heure min na n'o de ye sun daminɛ heure ye fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile binni na est ce que miliyari tigi ale ni fantani kɔyi min ye silamɛ ye n'a bɛ quartier kɔnɔ est ce que faranfasiya b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ sun daminɛ wagati kelen u bɛ sun daminɛ wagati kelen u b'a dabila wagati kelen k'a yira anw na k'a fɔ sun fana bɛ nana k'a yira anw na k'a fɔ an bɛɛ ye kelen bi an bɛ sun na Mali la yan i b'a sɔrɔ jamana caman ma anw kɛrɛfɛ diɲɛ jamanaw la an n'a bɛɛ lajɛlen fana bɛ sun na wagati kelen na ka d'a kan Ramadan shahrun wahid min bayni ashhuri sana al-ithna ashar donc sunkalo ye kalo kelen pewu dɔrɔn de Ala bɛ kalo min da anw ma k'a yira anw na k'a fɔ ja an ka kelenya fana bɛ sɔrɔ sun kɔnɔ n'an taara hiji la o kɔni an b'a tagamasere ye yen kosɛbɛ kosɛbɛ alikaba kelen diɲɛ silamɛw bɛɛ lajɛlen mana taa alimami kelen donfini kelen baarakɛta kelen i b'o ye kosɛbɛ tumana min na n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ arafa kɛnɛ kan fini suguya kelen jɛman kelen silamɛ bɛɛ ani n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ don min na aw bɛ si Muzdalifa no diɲɛ jamana masakɛ fɛn o fɛn mana na a bɛ si kɛnɛ kan ye mɔgɔ si tɛ si clim kɔrɔ mɔgɔ tɛ si ventilateur kɔrɔ yen bɛɛ lajɛlen bɛ da kɛnɛ kelen kan Ala bɛ fɛ ka jira anw na k'a fɔ i kɛra chinois ye o i kɛra hinduka ye o i bɔra Faransi de sa o i bɔra Japon de o i bɔra Côte d'Ivoire o i bɔra Mali o i bɔra Sénégal i bɔra diɲɛ jamana o jamana i ko la ilaha illallah muhammadu rasulillah aw bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Makan wagati kelen aw bɛɛ ka donfiniw ka kɛ kelen ye aw bɛɛ ka jɛ ka Ala kelen bato k'a jira aw la k'a fɔ al-islamu diinu al-wahda n'i taara jaga fana lajɛ i b'a sɔrɔ jaga nin a ko waritigiw de k'a bɔ tiɲɛ don waritigiw anw jɔn ka waritigi anw silamɛw ka waritigiw anw silamɛw ka waritigiw o b'a di jɔn ma o b'a fɔ an ɲɛ ko jaga ye fɛn dɔ ye tukhadu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim aghniyaihim o hum muslimun fuqaraihim o ye muslimuna do donc anw silamɛw de bɛ jaga fana bɔ anw silamɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ mun na pour que an ka se ka juguya ka bɔ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ hatta la takuna dulatan bayna al-aghniya minkum wari ka kɛ dɔrɔn a bɛ munumunu na fantanw de tɛgɛ kɔnɔ olu de ka du kɔnɔ olu de ka sigidaw la ko nafolo kana kɛ ten fantanw fana ka nafolo suma sɔrɔ dɔɔni donc o tuma la wari hakɛ dɔw bɛ yen nɔ ni e ka wari sera o ma san kɔnɔ ni Ala b'a ɲini fɛ dɔ ta o wari in na
n'i y'a ta kelen n bɛna dɔn k'a fɔ k'i sɔnna n ta ma k'a fɔ i ta tɛ wari ɲini ala de t'a dɔn wa n ye fantanw garisɛgɛ k'a la n bɛna dɔn k'a fɔ k'i sɔnna ni ala ta ma n bɛ n'i dege tuguni k'a fɔ i kelen ta tɛ foyi ye n yɛrɛ ka fɛn personnel de don mɔgɔ i kelen ta tɛ tuguni dɔ bɔ a la i k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma pour que kelenya min bɛ dusukun na o bɛ se ka bɔ yen an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cohésion sociale kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ kɔnɔ ɲɔgɔn magoto kɔnɔ ɲɔgɔn sutura kɔnɔ ka se ka fantanya kɛlɛ ka bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ n ko jaga in y'a sababuya dɔ ye donc silamɛya donc nin ye jɔsen 5 ye an ye jɔsen 5 minnu fɔ i b'a ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen an bɛna ye k'a fɔ foyi t'a kɔnɔ fo n'a kɛra kelenya ye n bɛ kuma laban ni min ye o de ye k'a fɔ sɛtanɛ de ko k'a t'an to yen mɔgɔw b'a fɔ o kuma la nin kuranɛ aya bɛɛ mɛnlen kɔfɛ ni hadisa ninnu bɛɛ mɛnlen kɔfɛ ni tagamasɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ munna an tɛ ka bɛn i mana taa silamɛw ka sigi o sigi la bi silamɛw bɛ kule ni fɛn fɔlɔ min u b'a fɔ k'an ka bɛn ayi a tɛ fɔ k'an ka bɛn fo k'a sɔrɔ bɛnbaliya de bɛ yen o tɛ se ka kɛ o n'an bɛnnen don an t'a fɔ k'an ka bɛn o bɛnbaliya de bɛ o de b'a to an b'a fɔ k'an bɛ bɛn mun de la an tɛ ka bɛn kelen sɛtanɛ de bɛ yen f'anw ka sɛtanɛ kɛlɛ nka sɛtanɛ min n'an b'a kɛlɛ an b'a kɛlɛ anw yɛrɛ nikun na fɔlɔ inna nafsa la ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi ala ko ko adamaden k'i kɔlɔsi i ni la dɛ i ni min b'a to i bɛ ninakili i bɛ kuma i bɛ kow kɛ ko i ni ye jugu de ye dɛ nka ni ala hinɛna maa min na o tigi bɛ se k'a yɛrɛ ni a bɛ se k'a yɛrɛ ni minɛ donc sɛtanɛ y'a fɔ ala ye tumana min na ala ye an fa adama ka o fisaya ka tɛmɛ ale kan ka mɛlɛkɛw bila u kana bonya foli kɛ an fa adama ye an fa adama kama k'ale kana a kana fɔ a ko a t'a fɔ parce que ale ka fisa n'a ye ala ko n'o de don taa ka bɔ ne ka arijinɛ kɔnɔ ukhruj minha i jigin ka bɔ yan taa dugukolo kɔ kan wa i yɛrɛ bonya dɛ i bana ka ne ka ala ka kuma lamɛn nin cɛ in kama n'i kunangoya kama ko ala n'o de don n'a ma ɲɛ k'i bɛ ne kunangoya nin kama n b'a ɲini fɛ n to yen nɔ fo diɲɛ wuli wagati i kana saya se ma ko nka la aq'udanna lahum siratak n bɛna n sigi u ɲɛsira la dɛ n'u ko u bɛ bɛn k'u bɛɛ ka jɛ ka don misiri kelen kɔnɔ ka jɛ ka ala kelen bato mali silamɛw bɛɛ ka kɛ k'an tora ɲɛmɔgɔ kelen pe de kɔ ko mankan tɛ yen k'ale tɛ sɔn k'o ka kɛ dɛ k'a tɛ sɔn dɛ ko n bɛna n sigi u ɲɛ cogo bɛɛ fo n k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ fo n k'u bila ɲɔgɔn na fo n ka mɔgɔ de sɔrɔ n bɛ taa ni min ye n fana nɔfɛ jahanama kɔnɔ ala k'an kisi o ma donc k'a yira an balimaw la k'a fɔ bɛnbaliya in sababuya fɔlɔ ye sɛtanɛ ka siraw ye sɛtanɛ de bɛ don an dusuw la ale de b'a to an bɛ dimi ale b'a to an tɛ ɲɔgɔn lamɛn ale de b'a to an bɛ ɲɔgɔn labila ale de b'a to an bɛ kumaw fɔ ɲɔgɔn ma min b'a to an ka bɛn n'an ka kelenya bɛ tiɲɛ kuma laban ye fɛn min ala subhanahu wa taala b'a fɔ anw ɲɛna ko n'a tun y'ale ala ja ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة كنا على جاك أنتم مكان أنتم كلي كنا ولا يزالون مختلفين إلا ما رحم ربك كنا كوت نسيجا نقوم فامو إنا فامي في بكا كلي يتشو منا كات نسيجا كتي دون أكورو كامنا فنيونغو حكلنا ولا ko hakilina fɔ ɲɔgɔn kɔ in dɛ ko ala ye yɛrɛ de y'o bila k'o tɛ jugu ye o tɛ juguman ye silamɛya kɔnɔ nka n'anw dimina ɲɔgɔn kɔrɔ k'an tɛ ɲɔgɔn ka kuma lamɛn tuguni k'o de ye bɔnɛ ye an bɛ ala deli ala k'an kisi o de ma nin tun ye walanna ye walanna min bɛ yen n'a sɔrɔ an tun bɛ fɛ k'a fɔ kuma lasurunya la ɲɛnamaya kumaw don a dɔ la dɔ b'i ka tata sɔrɔ a la an bɛ ala deli ala ka bɛn ni kɛlɛ ala ka sabati bɛn ni kɛlɛya an ka silamɛ ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka sabati bɛn ni kɛlɛya jamana kɔnɔ ala ka sabati maa minnu donnen don an ka jamana kɔnɔ ni tɔgɔ wɛrɛw ye an bɛ ala deli ala ka tile ɲuman d'u ma ni fagali minnu bɛ ka kɛ maliyɛnw de bɛ ka faga tiɲɛni bɛɛ bɛ kɛ mali de la ni essence mobili minnu bɛ ka jeni maliyɛnw de ka essence mobiliw bɛ ka jeni maliyɛnw de ka nafolo bɛ ka tiɲɛ an bɛ ala deli hali sisan bɛn ni kɛlɛ ala ka sabati ka jamanadenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ala ka sabati ka an hinɛ don an ka jamana ɲɛmɔgɔw la ala ko sabati ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u ka kuma lamɛnni ala ka nɔgɔya anw ma ka silamɛya kɔrɔta k'an bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu Cheikh Abdul Qadir an b'i fo k'i waleɲuman dɔn yanni kumaw ka datugu an bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na aw kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ
ka cɛsiriw kɛ ka fara ɲɔgɔn kan kɛ i bɔra ka bɛn kuma min fɔ walasa ka se ka silamɛw bɛn o baara in o b'aw bolo bi tahluf kan n'o ye sufidenw ani sunnadenw bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fa kelen ba kelen a ka o baara min n'aw kɛlen don k'o kɛ bi alhamdulilayi an bɛ fɛ k'a dɔn dakuruɲɛ kelen baara in a b'aw bolo cogo di ani hakilina jumɛn yɛrɛ de y'a sinsin n'aw farala ɲɔgɔn kan ni ka nin baara in sigi sen kan. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. O ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Tɔn in tɔgɔ dalen don ko tahaluf shabab al-muslimin lil wahdati wa difa'i anil islam. O silamɛya funɛkɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛ kelen ye ka se ka silamɛya ka a kunkɔrɔta. Hakilina in a bɔra tumana min na an y'a sigi ka miiri ka ye k'a fɔ anw ye kelen ye mais halisa an tɛ ka kelenya in an tɛ k'a lawaleya ka d'a kan e b'i ka misiri kɔnɔ ne fana bɛ n ka misiri la nin b'a ka zawiya la nin fana b'a ka zawiya la bɛɛ lajɛlen bɛ ala kelen kɔ an bɛ ka ala bato mais an nana ye k'a fɔ est ce que a tɛ ɲɛ k'a fɔ yanni an bɛɛ ka to nin cogo in na tan mɔgɔkɔrɔbaw kɔni tɛ nka anw minnu ye funɛkɛw ye an minnu ye sifinw ye na anw farala ɲɔgɔn kan est ce que o tɛ fisaya parce que tiɲɛ don hakilina ninnu na i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na sisan an tɛna se k'a fɔ k'an bɛ ɲɔgɔn ye fɛn bɛɛ la ayi o tɛ se ka kɛ ala an ka duw kɔnɔ nka n'an sera ka ɲɔgɔn faamuya fɛn belebeleba dɔw la n'o de ye k'a fɔ an ka silamɛya jɔsen belebelebaw an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu na an bɔra ka minnu fɔ est ce que an tɛ se ka ɲɔgɔn ye o la wa an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ la an bɛ se ka ɲɔgɔn ye o la o tuma n'an ye ɲɔgɔn ye o la est ce que an tɛ se ka ɲɔgɔn minɛ o kama wa an y'a ye k'a fɔ an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ o kama o la jɛkulu fila n'o de ye groupement ka jeunesse ye ani urwatul wuthqa olu fana ka funɛkɛw an nana ye k'a fɔ an ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan pour que hali nɛni minnu bɛ ka kɛ réseau kan ɲɔgɔn dɔgɔya minnu bɛ ka kɛ réseau kan ɲɔgɔn buruja minnu bɛ ka kɛ réseau kan ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ ka ɲɛsin anw ma minnu tɛ anw ye an bɛ se ka jɔ olu ɲɛ cogo di an bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na baara in dabɔra nin dɔrɔn de kama kun wɛrɛ t'a la k'a fɔ ayi bɔn e k'i ka bato bila ka nin ta a ye dusukun ye ala ta de nka an kɔni bɛ se k'a fɔ ne ka ɲɛsin ma k'e nɛni e k'i ɲɛsin ne ma ka ne nɛni an kan ka se k'o kɔni dabila o kɔni tɛ baara gɛlɛma ye parce que an ka silamɛya yɛrɛ fana m'o ɲini an fɛ an m'a ye don si la k'a fɔ ko alakira y'i sigi ka Abubakar nɛni Abubakar Umaru nɛni ka sɔrɔ hali u tɛ ɲɔgɔn faamu fɛn dɔw la donc an bɛ se k'o dabila wala kuma in yɛrɛ kun ye nin de ye pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu bɛɛ k'i ka diinɛ lase i ka laseli cogo la sisan ni e y'a ye k'a fɔ ne bɛ ka min fɔ e bolo sababa tɛ o tuma la ni n ye sɛbɛnfɛn kuma fɔ i fana i bɛna sɛbɛnfɛn kuma fɔ i ka faamuya min bolo i b'o fɔ a fɔ n ye nin ye cogo min na ne ka faamuya la nin don ne ka faamuya la nin don mais sisan e ka kuranɛ bila ka adisa bila k'i ka seyidu ka kuma bila ne k'an ka seyidu ka kuma bila a ka don e ka so kɔnɔ ne fana ka don i ka so kɔnɔ sisan kɔni an ye silamɛya sira bila donc an bɛ k'o de ɲini an balimaw bɛɛ lajɛlen fɛ mali kun a n'a kun bɛɛ lajɛlen ka hakilina in bɛɛ lajɛlen k'a faamu an ka se ka don sira kelen fɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ silamɛya ka hɛrɛ bɛ min na jɛkulu in sigi kun y'o ye inshallah n'ala sɔnna a bɛ hɛrɛ la a bɛ baaraw fana la yɔrɔ baara o baara n'a ka nɔgɔn don dɔ la a bɛ gɛlɛya n'a gɛlɛyara fana don dɔ la a bɛ nɔgɔya o hakilinaw bɛ yen nɔ mais baara in bɛ yen tɔn in fana bɛ yen a bɛ ka baaraw fana kɛ inshallah. foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ka da nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan. foli fɔlɔfɔlɔ an b'o ɲɛsin an ka silamɛya tɔnba ma mali kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na n'o de ye o conseil islamique ye n'i y'o fɔ i b'a fɔ Seydou Ousmane Madani Haidara an ka foli b'a ye an ka foli b'a ka adjoint ye n'o ye Ibrahim Kontaw ye ani association fɛn fɛn i yɛrɛ sɔrɔ o conseil kɔnɔ an ka foli b'a bɛɛ ye an ka foli bɛ silamɛ tɔn bɛɛ ye an ka foli bɛ silamɛ diinɛ lasela bɛɛ ye an ka foli bɛ mɔgɔ bɛ diinɛ laselaw kɔfɛ ka jɔ n'u ye an ka foli b'a bɛɛ ye an ka foli b'an ka misiriw bɛɛ ye an ka foli b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye an bɛ ala deli ala ka jamana ye ala ka kɛlɛya ani bɛn ala k'o sabati a kɔnɔ foli laban o ye Sherifila TV mɔgɔw yɛrɛ ye e yɛrɛ ka fara i balima tɔw kan an ka foli b'aw bɛɛ ye tahalufu tɔgɔ la inshallah salamu alaikum warahmatullah. Sheikh Abdul Qadir Haidara an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka nin walanda min n'i y'a di an b'a ɲini ala fɛ an kelen o kelen an ka se ka nafa sɔrɔ a la hakili jigin sɔrɔ a la min b'a to laɲini ye min ye silamɛw ka bɛn an bɛɛ lajɛlen ka se ka
kɛ jɔbaga ye min bɛ o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka dugawu k'i ye ka bɔ Kanaya an b'a dɔn a yɔrɔ samalen don ka se ka na o wele kan jaabi an ye silamɛw ka kelenya kama an bɛ dugawu kɛ Ala ka k'i ma baraji ye ka taalifu mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ka dugawu kɛ Hayisan baara minnu kalifalen bɛ aw bolo Ala k'aw fanga se baara ninnu aw bɛ fɛ ka sama ka se yɔrɔ min na Ala ka aw dɛmɛ a la kɔrɔfɔw kɔnɔna an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an karamɔgɔ min b'an bolo kɔrɔ bi o de ye Sheikh Abdul Qadir Haidara ye ale maa ye maa min ni bi na alhamdulilayi tahalifu n'o ye silamɛw sufidenw ka taa fara sunadenw kan olu faralen ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ ale ma bi alhamdulilayi a bɔra ka walanda min fana di a ka ŋaniya ye bi k'a fɔ silamɛw bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o baara minnu ni o b'u bolo a da sera a ko baara ninnu bɛ sen na basi ma foyi t'a la o la an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu k'a ye baara ninnu Ala ka u fanga se a la a bɛ tiɲɛni sira o sira ye Ala ka kisi ni tanga kɛ o ma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka foli lase an ka Mali karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ka dugawu kɛ Ala ka bɛn ni kɛnɛya sabati silamɛw ni ɲɔgɔn cɛla la o hukumu kɔnɔ yanni an ka sira di an karamɔgɔ ma an balimamuso Aminata Tarawele bi a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiriw la a kɛlen don ka labɛn minnu sabati an ye o de ye furufuru yɛrɛ dilanni cogo a bɛna walawalali kɛ an ye o la ne ni aw an ka jɛ ka ɲɛmada an balimamuso Aminata Tarawele ka furufuru dilanw fɛ o bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔnma fɔ sigiyɔrɔ la a ka rubrique Mali de don bi an sera an ka musoba dɔ ma n'ale bɛ Fɔnba bugu la ne ba i ni tile yɛrɛ tilenna ka somɔgɔw bɛɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye n'i ka baarakɛta ne ye Madame Keyita Mariam Kone ne bɛ furufuru de feere a dɔn o kanunen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalo barikama in na aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ Sade ba n'an bɛna o furufuru dilan an mago bɛ jɔ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn na an mago bɛ jɔ fɛn min na o ye saɲɔ ye saɲɔ koli k'a jɛ o mugu ani malo o kɛ seri ye ani farini mugu ni sukaro malo in na malo sugu bɛɛ bɛ se ka k'a ye malo sugu bɛɛ bɛ se ka k'a ye furufuru dilancogo la an mago bɛ jɔ saɲɔ de la a dilancogo ka ca mɛ an b'a ta kɛ ni saɲɔ de ye an bɛ saɲɔ de ko k'a jɛ n'o kora k'a jɛ an bɛ taa sin n'a sinna an b'a tɛntɛn a nɔɔni nɔɔni kɔnɔna na an bɛ malo kɛ seri ye ka malo seri k'a la k'a nɔɔni k'a bila n'a kumuna wagati min na o b'a sɔrɔ mugu wɛrɛ b'an bolo kɛrɛfɛ an b'an ka mugu tila fila ye an bɛ se k'o ta k'o k'a la sisan k'a nɔɔni ɲɔgɔn ye o la sa o nɔɔni wagati fana an bɛ farini mugu dɔɔni k'a la farini mugu kɛ kun y'a la pour que a kana tulu ta kosɛbɛ o b'a sɔrɔ kuma caman i b'a mɛn mɔgɔw fɛ ko furufuru k'a tulu ka ca a tulu ka ca ni farini dɔɔni k'a la o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ a tulu la o de kosɔn an b'o dɔɔni k'a la n'o kɛra n'an y'a nɔɔni o la dɔrɔn an b'a jira an bɛ sukaro k'a la k'a jira ni mɔgɔ min fana tɛ sukaro fɛ ni mɔgɔ min fana tɛ sukaro fɛ sukaro tan fana bɛ yen an b'o fana k'a dama na fana bɛ se ka jira ka d'a tigi ma donc i b'a kɛ ji labila i sago ye ji dɔ bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'o kɛ walasa a ka se ka furufuru duman sɔrɔ ko mɔgɔw ka ji kɛcogo tɛ kelen ye an kɔni b'a kɛ nin cogo de la parce que n'a ji magara ta dɔɔnin o b'a to furufuru bɛ magaya a dundala bɛ diya o la mais dɔw fana b'a dun kosɛbɛ mais kuma caman i b'a sɔrɔ o furufuru kɔnɔ ma mɔ an b'an ta kɛ nin cogo de la an ka furufuru lafiyara an bɛna a jira donc ni tulu bilenna de ale bɛ awɔ ni tulu bilenna de ale bɛ k'a la kana sisi awɔ voilà an ka furufuru mɔna an ka furufuru jira ne bannen mais nin dundala ka di sa i mana nin kalamani ni mɔni sɔrɔ ou bien kangaliba a ka di kojugu ou bien lipton ka nana ni fila la ka lemurukumuni fitini k'a la kojugu wa folikan jumɛn b'i bolo ka lase an bɛ foli lase aw yɛrɛ ma ani ce aw ka timinajara walasa a ye wagati jan bila ka ɲa ɲini n'a yɛrɛ ɲinini ye problème ye aw fana sera an ma yan fana an nisɔndiyara an y'an dɛmɛ sugu ka ca a bɛɛ tɛ n'a fɔ ka wari bɔ k'a di ye mais mɔgɔ min bɛ i magɛn o bɛɛ y'i dɛmɛbaga dɔ ye an bɛ foli lase aw ma ani ka foli lase teliso mɔgɔw ma
ala ka o dɛmɛ a ka baara la ne bɛ baara in ka taa ɲɛ a ka yiriwa ayiwa ne de bɛ dankari an ka biro dukila min tun b'an bolo bi ka yira u la o ye furufuru ye n'ale man ka di sunkalo in na ayiwa an b'a fɔ aw ɲɛna k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ an bɛ Ami Traoré fo ka a waleɲuman dɔn Madame Keita ni aw mago b'a la aw ka suntigɛ kɛyɔrɔ la a ka taa aw ka suntigɛw a kɛcogoyaw a baara kɛcogoyaw k'a ta Ami ka nɛgɛjuru sira de filɛ nin ye n bɛna aw fɔ a ye aw b'a wele a ka taa ta i n'a fɔ furufuru dilanna ta taara cogo min na o de ye 79 63 39 59 79 63 39 59 i bɛ se takula dilan de la wa i bɛ se ayiwa fɛn min ye zamɛ dilan de la wa makɔrɔni dilan i bɛ se o de la wa i bɛ nin nɛgɛjuru sira in de wele ni ala sɔnna a ma Ami bɛ yen ka taa aw ka gaw kɛcogoya walima recette kuraw o dilannen b'aw bolo aw bɛ fɛ k'o yira aw bɛ wele bila Aminata ma ni ala sɔnna a ma a ka nɛgɛjuru sira de filɛ nin ye 79 63 39 59 ni ala ni kira sɔnna a ma n'aw y'ale gosi aw ni Ami bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin waati in na an bɛna sira labila nɛgɛjuru sira ye nɛgɛjuru sira Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye min b'a to an bɛ kaloba min na ala ka se k'an dɛmɛ ka kalo in ka a sunni nɔgɔya an ye ka hɛrɛw caman jigi a kɔnɔna na nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 92 aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin waati in na an bɛ foli ta k'a ɲɛsin an balimakɛ ma n'an kanubagaba n'o ye Kande Dukure yan fo Faransikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ k'a Dukure o kɔfɛ an balimakɛ Mamadu So Sherifila Duba Duma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn k'a fɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'u sɔpulo o kɔfɛ an balimakɛ Muhamadu Jaguraka a fana bɛ Faransi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka taa fɛn min ye Sarama Gaku an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn ka Mamadu Gaku fana fɔ o fana ye moriba ye Mali la yan n'o ye an karamɔgɔ Mama Gaku an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatulah tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min alhamdulillah Abdurrahman Konta ka bɔ Yirimajɔ Abdurrahman Konta ka bɔ Yirimajɔ a bɛ cogo di baasi t'i la alhamdulillah an bɛ ala tanu i Konta an b'a bisimila kuma b'i bolo weleli fɔlɔ ma bisina n ko m'a fɔ bi wula in na walanda a y'an lafiya kosɛbɛ Allahu akbar an y'a lamɛn ustaz yɛrɛ min n'o ye sirifkɛ ye a ka walanda in lamɛnna kosɛbɛ ne ye silamɛw ka ɲɔgɔn faamu ani ka kɛ kelen ye hali n'a sɔrɔ hakilinaw tɛ kelen ye inshallah tiɲɛna ni nin walanda in faamuna silamɛ bɛɛ bɛ bɔda ɲuman sɔrɔ inshallah o ye tiɲɛ ye an bɛ Amadu Jalo yɛrɛ an bɛ fo k'i barikada o diyara n ye inshallah ka teleso mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo inshallah ka teleso sababu fo ne ye Usman Sharif Madani Haidara belebele ala ka a mɛn an ɲɛ kɔrɔ amin amin inshallah wulada fol don i ni baraji an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka foli lase Yirimajɔ bɛɛ lajɛlen ma i tɔgɔya la nin waati in na ka dugawu kɛ kalo ala k'a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na silamɛw ka bɛn silamɛw ka hɛrɛ de b'o la an fana karamɔgɔ Seyidi Seku Usman Madani Haidara san 40 a ye nin fɔ a ye wulikajɔw k'a la a y'a seko n'a dɔko bɛɛ kɛ Mali silamɛw bɛɛ bɛ se ka bɛn cogo mun na wa an b'a dɔn n'ale ma se k'a kɛ a bɛ gɛlɛya dɛ o la an bɛ dugawu kɛ ala ka silamɛw bɛn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum a bɛ cogo di baasi tɛ yen hakɛ to i bɛ k'an wele ka bɔ min ayiwa ale ka nɛgɛjuru sira nin waati in na a ma sɔn an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira salamu aleykum a bɛ cogo di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne ka wele ka bɔ Gabon Moyila Gabon Gabonkaw ka kɛnɛ baasi t'aw la yen bisimila kuma b'i bolo awɔ baasi foyi tɛ yen
ayiwa an b'a ɲini aw fɛ an ka se ka ɲɔgɔn faamuya ka kɔrɔfɔ ninnu damu bɔ o de ye fɔ k'aw mabɔ tele la aw bɛna wele la aw b'aw mabɔ tele la o b'a to an bɛ ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ nɛgɛjuru sira o de ye filɛ nin ye aw ka écran sanfɛla la dɔ bɛ yen nɔ an bɛna ale ta nin waati in na salamu aleykum. waaleykum salaam bisimila. tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Abu Sanogo ka wele ka bɔ Côte d'Ivoire Jokoyi. Jokoyikaw ka kɛnɛ Abu Sanogo. o bɛɛ ka kɛnɛ. alhamdulilayi. ala ka hɛrɛ k'an ye. amina amina amin. kuma b'i bolo. an bɛ foli lase aw ma. ka foli lase an fa ma Usumani Sori Mata an fa n'an mɔkɛ hali an ka foli b'a ye. zamzami ye o. k'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen a n'a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen a n'a kanubaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. ni ala sɔnna a ma. ayiwa ka foli lase aw yɛrɛ ma. ka foli lase an ka invité ma an ka serviteur a kɛrɛfɛ. ayiwa ka foli bɛ Amadu Jalo yɛrɛ la vraiment i ka télévision baarakɛla bɛɛ lajɛlen. o diyara an ye. ala ka sunkalo nɔgɔya an ye. amin amin. ala ka malidenw bɛɛ kelen ma. amin amin. ala ka Mali sabati. amin amin amin. ala ka Mali taa ɲa. amin amin amin. ala ka faso ni ala k'a yiriwa. amin amin amin. Mali bɛɛ lajɛlen la yarabi Amadu Jalo an b'i yɛrɛ fo vraiment ne yɛrɛ mako tun bɛ ka téléphone numéro tun bɛ se k'a ci ma dɔɔni ni mako tun bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. ni ala sɔnna a ma. wala. baasi foyi t'a la. ok ala ka tile yɛrɛ. amin amin. i ni baraji. nɛgɛjuru sira dayɛlɛn bɛ aw ye 93 91 68 92 Sherifila tele jabaranin kan nin waati in na an bɛ foli lase Sherifila FM nin waati in na a fana bɛ direct la an balimakɛ fɛn min ye ayiwa Isa Fofana ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka Maître Ali Yalikoyi fo olu min ye a technicien warabaw ye nin waati in na Sherifila FM dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu aleykum. waaleykum salaam. tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. waaleykum salaam. tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Usumani Kulubali ka bɔ Kucala. Usumani Kulubali ka bɔ Kucala. Sunkalo Kulubali ka bɔ Kucala. Usumani Kulubali ka bɔ Kucala. Usumani Kulubali. awɔ. Kulubali baasi t'i la. baasi foyi tɛ yen nɔ. a bɛ cogo di. baasi foyi tɛ yen nɔ an ka foli b'aw ye. o diyara an ye. ala ka bolo mɛn a ka baara la. amina amina amin. ala ka garisɛgɛ ɲumanw di. amina amina amin. ala ka hamu bɛɛ nɔgɔya. amina amina amin. tiɲɛ a bɛ mɔgɔw kunnafoni da walayi a bɛ k'an bɔ digi la yɛrɛ yɛrɛ de. o diyara an ye. an bɛ dugawu kɛ baara taako ɲuman na. amina amina amin. a k'a bila kɔrɔya kana bila dɛsɛ. amina amina amin. ala ka dugawu minɛ. silamɛ fɛn o fɛn mana kɔntan ni jɛmukan in na i ka taa lɛ halibi san ni bɛ fɛ k'anw la nisɔndiya dɔrɔn taa lɛ halibi san i ka taa walima mayonnaise ka di san dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. assalamu aleykum. assalamu aleykum. allo. allo. ayiwa ale taara an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn lait halibu ni mayonnaise ka di ka fara fɛn min ye jus précia ti alkaba a y'aw jija o ka ban sugu in kɔnɔ nin kalo in na an tɛ fɛ k'a ye sugu kɔnɔ bilen k'a san k'a ban fo a tigilamɔgɔw yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko silamɛw ka jɛmukan in ka d'u ye dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. wa aleykum salam. baasi t'i la. baasi t'an ma lasɔn. i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ. n tɔgɔ Mamadu Yatura ka bɔ Yirimajɔ. Mamadu Yatura. awɔ. baasi t'i la. baasi t'an ma lasɔn. Yirimajɔkaw ka kɛnɛ. baasi tɛ Yirimajɔkaw la. kuma b'i bolo. awɔ an ka foli b'aw ye. a ka émission ka di yɛrɛ de. o diyara an ye. awɔ ala ka bolo bɛ baara la. amina amina amin. an baraji. merci beaucoup. i Yatura Yatura ye siya jumɛn. Yalikoyi. dɔgɔnɔ de don ayiwa o ɲɛna a ko Yalikoyi da ok an bɛ dɔgɔnɔkɛ fo k'a waleɲuman dɔn yan fo Yirimajɔ k'a fɔ ko a Yalikoyi dɔ bɛ yen nɔ an bɛ ale ta salamu aleykum. a bɛ cogo di. baasi tɛ yen. allo. ayiwa allo. allo.
allo ayiwa an bɛ hakɛ to ɲini a tigilamɔgɔ fɛ a k'a mabɔ tele la ni mabɔ tele la dɔrɔn i b'a ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a bɛ tila ka segin ka na faransikaw fɛ yen nɔ ka taa itali espagne an lajɛlen don nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na fɛn min ye ayiwa kongo braza kongo kinshasa an bɛ lajɛ nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen na ka foli lase angolakaw ma zambi mozambique cameroun ghana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sheriff la lajɛ nin waati in na an ka nin jɛmukan in u bɛ a lajɛ caman bɛ u tɛ ka sira sɔrɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum. aleykum salam. tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. bon n bɛ ka wele ka bɔ yabayo Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire dugu jumɛn na. yabayo. yabayo. e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ Salifu Kamara. Salifu Kamara. ouais. kuma b'i bolo. Salifu Kamara. awɔ Salifu kuma b'i bolo. voilà n ka foli b'a ye. o diyara n ye. ala k'a ka mission na ka d'a ye fo ka tɛmɛ. salon n ye ko bɛɛ kɛ n ma se k'a sɔrɔ. i y'a ye dɛ. ala ka baara mɛn a ka baara la a bolo mɛn a ka baara la. amin amin amin. ala ka hɛrɛw k'an ye. amin amin amin. ala ka si dandan ni karamɔgɔ ma. amin amin amin. ala ka sumalo timɛ d'a ma. amin amin amin. a ka foli bɛ. ala ka dugawu minɛ. amin arabi. merci Salifu k'an bɛ yabayo kaw bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na. u bɛɛ bɛ na mɛn. ko Tijani b'a jija kana bɔ an na tuguni yɛ. ko Tijani b'a jija kana bɔ an na tuguni Tijani. ni ala sɔnna ma ni ala sɔnna ma. ala ka si di. amin arabi. Sheriff Ahmad Tijani Aidara ɲinan ale ka tournoi labanw kɛra Côte d'Ivoire février kalo in na. an bɛ Congo mara kɔnɔna na an bɛ Congo fo ka taa se fɛn min ye dugu o dugu n'a tɛmɛna yen fɛ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na. nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye hali sisan dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta salamu aleykum. assalamu aleykum. wa aleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatuh. tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min. Lamini Kulubali ka bɔ dugu la bila dara la. Lamini Kulubali. awɔ. i Kulubali. an bɛ ka k'aw lajɛ. baasi t'i la kɔni. baasi foyi tɛ n na. kuma b'i bolo. an bɛ ka k'aw lajɛ. oui. a ka émission na an bɛ ka k'aw lajɛ an bɛ ka k'aw lamɛn. an bɛ dugawu kɛ sini kɛnɛ ni lafiya yarabi ala k'o di an ni karamɔgɔ in ma. amin amin amin. karamɔgɔ a ye diɲɛ wasa. ala k'a ye o n'a wasa. nka ala k'a daminɛ a yɛrɛ n'a ka denbaya la. amin amin amin. karamɔgɔ ala k'a n'a to jamana ala k'a kɔlɔsi ma karamɔgɔ in kama ala bɔnna sanuma bɛɛ lajɛlen. amin amin amin. n'a hɛrɛ ala k'a d'an ma. amin amin amin. ala tɔɔrɔ n'a masi mana gɛrɛgɛrɛ ala k'a ni silamɛw bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma. amin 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 amin. karamɔgɔ a kɛra sababu ye ka kalanso min jɔ diɲɛ kɔnɔ an b'a fɔ nin kalanso misɛnmanin a n'a kunbaba. kalanso misɛn o ye jɔnforow ye jamanaw la nka kalanso kumaba in ye teleso ye fo ni maa min tɛ tele ye filɛ n'o tɛ i kalannen don i siso kɔnɔ. siga t'a la. o la an bɛ karamɔgɔ ye an b'a fo dan tɛ karamɔgɔ ye la n'a ka foli fana na a fo da yɛrɛ tɛ an fɛ. siga t'a la. salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. i Kulubali. an bɛ Kulubali ka bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na ka dugawu kɛ kalo ala k'a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ Adama Kulubali b'an fɛ yan nɔ Saka Kulubali bɛ yan Buya Kulubali bɛ yan hakilila ani jɔn tuguni Mariam Kulubali tabarikala an bɛ Kulubalilakaw bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an tɛ ɲina Sanba Kulubali an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka taa se Ibrahim Kulubali Mamani Kulubali nin bɛɛ lajɛlen ye Kulubalilakaw ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nin kɛnɛ sanuma in kan ka ala deli kalo in ala k'a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na ani Ibe Kulubali Ibrahim ayi u tɛ kelen ye o commission Ibrahim ne y'o de fo ne kuma Ibe fo dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum mɔgɔ b'a fɔ Ibe ma ko Ibrahima Ibe de Ibrahim sɔn t'ale la o a bɛ cogo di salamu aleykum a bɛ cogo di wa aleykum salam an bɛ ala tanu tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min wa aleykum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min Sikaso e yɛrɛ tɔgɔ allo
allo ayiwa an bɛ sikasokaw fo k'u waleɲuman dɔn ka ala deli kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na darul hijira o de ye sikaso ye y'a bani ka darul hijira an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum allo waaleykum salam a bɛ di baasi t'i la an m'a mɛn ka ɲɛ i tɔgɔ ni jamu Guinée équatoriale an kɔni y'o mɛn nka tɔgɔ in an m'o de mɛn Seku Keita ayiwa Semori Keita awɔ ka bɔ Guinée équatoriale baasi t'i la kɔni alhamdulillah an b'ala tanu an b'aw fo Guinékaw baasi t'u la e bisimila kuma b'i bolo an bɛ hakɛto dagafalen ɲini an balimakɛ fɛ k'a fɔ k'a Keita ka Guinée équatoriale ka bɛɛ lajɛlen fɔ an karamɔgɔ bɔra yen nɔ sisan tournée la n'o ye Sherifa Ahmad Tidiane Haidara ye u ye wulikajɔ minnu kɛ a ma dogo an bɛ dugawu kɛ ala ka baraji ye dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum assalamu aleykum assalamu aleykum ayiwa a tigilamɔgɔ ka nɛgɛjuru sira tɛ ka sɔn an bɛ an kanubagaba dɔ fo an ma ale sɔrɔ fɔlɔ nɛgɛjuru sira la n'o ye an balimakɛ Senbara ka bɔ Afrique centrale an tɛ ka ala sɔrɔ an b'a fo ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na yan fo Afrique centrale n'i y'a jateminɛ sunkalo ninnu na ale ka weleliw de bɛ fɔlɔ kosɛbɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum a bɛ di baasi t'i la alhamdulilayi tɔgɔ ni jamu ani bɛ k'an wele ka bɔ min Sulemani Kulibali ka bɔ Kucala Sulemani Kulibali ka bɔ Kucala Kucalakaw ka kɛnɛ baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi bisimila kuma b'i bolo Ala ka san wɛrɛ yira an na mun bɛ an minnu ye journaliste ye n'an ka kuma détails fɛ ni grossistes u ka se ka fɛnw da nɔgɔya sunkalo barikama in na n ko n'an ka kuma ayiwa an bɛ hakɛto dafalen ɲini an balimakɛ fɛ ale yɛrɛ bɛ ka kuma fɔ kuma ma faamuya telefɔni tigɛra an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum waaleykum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne tɔgɔ Seku Dogɛ ka wele ka bɔ Congo Brazzaville Congo Brazzaville oui kɔri baasi tɛ yen kɔni baasi tɛ yɛrɛ ko bien tile duuru ye n ma se k'a sɔrɔ téléphone na tile duuru i bɛ k'an wele bi ma se k'a sɔrɔ a gɛlɛyara a bɛ fɛn t'a la yen kuma b'i bolo an ye ɲɔgɔn sɔrɔ bi kuma bɛ yen Maga ye vraiment a ka d'an ye yɛrɛ yɛrɛ de o diyara an ye an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen an bɛ an balimakɛ fo k'a waleɲuman dɔn yan fo Congo Brazza ka Congo Brazza ka bɛɛ lajɛlen fo Imam Jawara n'a ka jama Jamiatu Ansarudine tɔnden minnu bɛ Brazza kɔntinara an b'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum allo ayiwa mankan bɛ a tigi kɛrɛfɛ an bɛ hakɛto dafalen ɲini a fɛ a bɛ se ka segin ka na an y'a fɔ ye n'aw bɛ wele la a y'aw sɔbɔ dɔɔni dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu aleykum waaleykum salam tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Mamadu Samake Dugulakɔrɔ Dugulakɔrɔkaw don Dugulakaw bɛɛ bɛ yen o bɛɛ ka kɛnɛ k'aw wele k'aw fo a ka émission taabolo ka ɲi kojugu an bɛ k'a lajɛ aw bɛ k'a lajɛ awɔ k'an bɛ Dugulakɔrɔkaw bɛɛ fo u bɛɛ b'a mɛn foli diyara an ye ok merci beaucoup foli ni waleɲuman dɔn nin waati in na an b'o ta k'o ɲɛsin fɛn min ye Nigerikaw fɛ yen nɔ an balima caman bɛ yen minnu bɛ jɛmukan in lajɛ an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu k'u ye a ye sisan ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na n'an bɔra yen nɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛjuru sira de filɛ nin ye aw ɲɛkɔrɔ ka se ka weleli kɛ ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye min b'a to an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ni ala ni kira sɔnna a ma ka
baara in bénéficier ɲɔgɔn fɛ o la kaloba min n'an b'a kɔnɔ dugawu min n'an b'a kɛ ɲɔgɔn ye a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an bɛna ale ta assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ayiwa an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ayi sisan aw bɛ se ka weleli kɛ k'aw mabɔ aw ka télé ni aw ka radio kɛrɛfɛla la Sherifla FM ni waati in na an lamɛnlen don olu fana kan direct kan maa caman bɛ k'an wele Nci Bafin Kulubali an b'a fɔ k'a wale a bɛ cogo di baasi t'i la Bani ka émission de wa Bani an m'a mɛn allo oui allo radio so do wa awɔ o don Bani ka radio so do Mali Bani awɔ Bani ka radio so n'a ka télé de don a bɛ cogo di baasi t'i la i ka kɛnɛ allo awɔ an tulo b'i la o n ko an balimakɛ min tilala kuma la sisan an bɛ ka dugawu k'a ye bari an bɛɛ bɛ ka kala la wa ne ye Fanta Hayidara ye n bɛ dugawu kɛ Bani ye n b'a kɛ a ka famille bɛɛ lajɛlen ye ni Ala sɔnn'a ma Jalo e yɛrɛ ye ne bɛnkɛ ye ne ba ye Jalo ye o diyara n ye Ala ka laɲiniw bɛɛ sabati amin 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 Ala ka minɛkow bɛɛ nɔgɔya amin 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 Ala ka k'i diya ale labanko ɲuman di aw ma amin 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 i Jalo a diyara n ye i ni baraji aw bɛ nafila ɲumanw bila ka na a ka di an ye dɛ nafila in kɔni an bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ nafila in an bɛ nafa sɔrɔ a la kosɛbɛ ni Ala sɔnn'a ma inshallah awa i Jalo a diyara n ye i ni baraji ne ba Jalo merci beaucoup an bɛ foli lase Sherifla FM lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen ma n'i y'a jateminɛ nin waati in na Sherifla FM kɛlen don ka Sherifla télé ta direct la o tulo b'an na an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ayisa kalo Ala k'a timɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum alaikum salam a bɛ cogo di baasi tɛ yen allo denbaya alhamdulilayi ne kɔni b'a fɛ ka kuma aw ka nafila in de kan aw bɛ nafila min di a b'aw jija aw bɛ nafila in di ko caya mɔgɔw k'a faamuya a ka di mɔgɔw ye kojugu hali sunbaliw bɛɛ b'a ta an ka di ka caya awɔ k'a di parce que tuma dɔw la a di tuma laban in o b'a sɔrɔ mɔgɔw suntɛgɛ bɛ sen na a ka gɛlɛn ni minnu ma siɲɛ fɔlɔ sɔrɔ surtout muso minnu bɛ gabuguda la baara la o ye tiɲɛ ye suntɛgɛ tuma b'a sɔrɔ olu ma bɛɛ ɲaganen bɛ suntɛgɛ la quoi o ye tiɲɛ ye n'a sera ka nafila in ka to ka segin a kan siɲɛ caman mɔgɔw k'a ta a ka di mɔgɔw ye kosɛbɛ ni Ala sɔnn'a ma ne ka kuma ye o de ye o bɛ kɛ ni Ala sɔnn'a ma ayiwa n'aw bɛ yafa ma n'a ma bɛn nin ɲɛna nin diyara n ye sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna kumakɛla ten a kɛ kun ye aw de ye o la a bɛ ɲɛ cogo min na ni Ala ni kira sɔnn'a ma an b'a baara kɛ jiginna foyi t'i kan an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ayisa kalo Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na Bani ka laɲini an b'o de kan silamɛw ka se ka kunnafoniya ka silamɛw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ o la Sherifla télé o Sherifla FM o a bɛɛ b'o baara de la dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum waaleykum salaam wa rahmatulah tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min n tɔgɔ ye Kasim Tarawele ka bɔ Côte d'Ivoire Kasim Tarawele Côte d'Ivoire dugu jumɛn Dabu baasi t'i la kɔni baasi foyi t'an na alhamdulilayi kuma b'i bolo ka wele ka foli bila a la dɔrɔn k'a fɔ a ka mission an b'a lamɛn toujours donc a diyara n ye a bɛnna ma ka foli kɛ Bani n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ye ko a bɛ dugawu min kɛ faso Maliba ye yarabi Ala k'a to dugawu ka minɛ faso Maliba ye an faso ka suma a bɛɛ lajɛlen foli don foli waati in na ka dugawu kɛ Ala ka kalo in timɛ hɛrɛ kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na fɛn o fɛn y'an wele ka hakɛto ɲini bɛɛ fɛ waati min kun dira nɛgɛjuru sira la ale dafara o la sini fana bɛ yen nɔ ni Ala ni kira sɔnn'a ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka weleliw kɛ jamana caman bɛ jamana kɔfɛla ninnu na mun b'an wele u t'an sɔrɔ a b'o cogoya kelen na Mali fana kɔnɔ yan dugu caman b'a fɔ an ye k'u t'an sɔrɔ u k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko mɔgɔw de ka ca lin na ni mun garizigɛra olu de bɛ don an bɛ dugawu k'u ye Ala ka an n'u dɛmɛ nin kɛnɛ in kan an bɛ tasibila kɛ ka taa an ka alimami ani an ka cɛkɔrɔba ɲuman na n'o ye Cheikh Ismail Kulubali y'an fɔ Côte d'Ivoire Ala ye a ka wele se a ma
cɛkɔrɔba min de don alimami min de don maa dogolen tɛ sabula Williamsville o misiri alimami de don Abidjan kɔnɔna na o la a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ nin diinɛ in a lafasali ani diinɛ in jɔli de la o la cɛba de don cɛba minnu ni u bɛ diinɛ jɔ ni Ala ka wele ser'u ma wallahi yiriba dɔ de binna Sheikh Usman Madani Haidara kanuɲɔgɔn don a kɛra sherifuw fɛ a ma dogo a jɔra yɔrɔ yɔrɔ a ma dogo wa ansaru kanuɲɔgɔnw de dun fana ansaru u ka alimami de pɛriter'u bolo sabula ansaru bɛ yɔrɔ yɔrɔ a y'u kanu a y'u ka ɲuman fɔ a jɔr'u ye o la ni Ala ka wele sera ma silamɛ bɛɛ lajɛlen de faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ nin cɛkɔrɔba ɲuman ye Ala ka hinɛ la Ala ka yafa ma Ala ka dayɔrɔ sumaya ani silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen ka foli ni tasi bila kɛ ka taa Côte d'Ivoire Kozim ɲɛmaayaso la sabula o maa dɔ kun don ka dugawu k'u ye Ala ka an fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka na fɛn min ye kɛnɛya ko nasira ye dɔgɔtɔrɔ ko mun bi Jalo an b'an balimamuso fo Tata Touré hali n'a sɔrɔ a jamu in kan ka yɛlɛma k'a réinitialiser an bɛ dɔgɔnɔ jamu dɔ ɲini ka d'a la an bɛn n'o kan ne n'a kuma n'o kan an bɛn n'o la a ka bi dɔgɔtɔrɔ kɛnɛya bondanko la a kumana suguri dun de kan parce que bɛɛ lajɛlen sun tɛ ɲa suguri dun kɔ caman bɛ suguri dun nka suguri dunni bɛ se ka to i fari la cogo di k'i dɛmɛ ka tile journée k'i bolo n'i ka kɛnɛya ye a kumana olu de kan donc a ye fɛn minnu fɔ an bɛ a fɔ technicien ye u ka o bila an k'o lajɛ ni Ala sɔnna mama fɛn min ni teliya man ka rendez-vous yɛrɛ in jigin ha dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba e ta in fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di Jenny paga ine ni te jumɛn ye de Zeyna i tɛ dɔɔnin k'a la tiɲɛ na Zeyna ni na ye kalaya dɔɔnin aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeyna sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeyna k'aw taama ɲuman ye Zeyna e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeyna de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyna Folike ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu matarafalen don Sherifila Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan sugandilen kɛnɛ kan jamukan min sigi kun ye ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya ka sanga ni sunkalo la hɔrɔmakalu ye walasa ni an ye baara kɛ ni o ladilikan ninnu ye a bɛ se ka kɛ nɔgɔya ye an ma an ka sun don nɔgɔya kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma o ladilikan ninnu ni olu de bɛna fɔ aw ɲɛna a bɛ ɲini an fɛ an bɛɛ lajɛlen ka o ladilikan ninnu ta ni ka baara kɛ n'a ye ka d'a kan an ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔli y'o sira dɔ ye a bɛ o sira kan an ka bi jamukan bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye babu sen min kan an ye sariya 7 fɔ ɲɔgɔn ye daraka la i bɛ se ka mun dun dumuni sugu jumɛn de bɛ yen nɔ min n'o bɛ se ka dun tilela la fo ka taa se surafana ma ɲininiw b'a fɔ an ɲɛna ko n'an bɛ daraka dun an k'a dun i ko masakɛ denkɛ n'an bɛ tilela dun an k'a dun i ko masakɛ n'an bɛ surafana dun an k'a dun i ko geribu min
min b'a yira an na k'a fɔ an kan ka tomi sigi daraka dunni de kan ka labana ka surafana fɛgɛya n'an ye daraka ta k'a lajɛ daraka ye dumuni ye dumuni min n'a nafa ka bon kosɛbɛ n'an ye daraka de dun an bɛ bɔ an bɛ taa an ka tile girinw kɛ a bɛ wajibiya an k'an farikolo labɛn tile girin kama an ka dumuniw kɛ dumuni minnu bɛ se ka nafa se an farikolo ma k'a to farikolo bɛ se ka fanga sɔrɔ k'a ka tile girin bɛɛ lajɛlen kɛ an ka daraka dun ta an k'an jija protéine ka k'a la protéine caman bɛ sɔrɔ sɛfan na a bɛ sɔrɔ sogo la an ka céréales la malo n'a ɲɔgɔnna caman b'o la nka an fɛ Mali la a ka gɛlɛn caman ma i ka malo dun daraka la o kɔfɛ an bɛ se ka jimafɛn dɔ min walasa ka funteni bɔlɔnw di farikolo ma n'o ye énergie mɔgɔ min bɛna taa baaraba kɛ tile fɛ n'i ye daraka ɲuman dun ka bɔ daraka ale de nafa ka bon ka tɛmɛ an ka dumuni wagati bɛɛ lajɛlen kan an kan ka daraka dun k'an fa ka ɲɛ nka wagati bɛɛ an ka hakili to sariya 7 in na a ka kɛ o kɔnɔ o bɛ farikolo dɛmɛ k'a ka kɛnɛya sabati tilelafana o fɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ an bɛ kuma ni an ka jamana lahalayaw ye a ka ca la ɲɔmafɛnw an b'olu de dun tilela la o dagalen don an bɛ se k'o dun wa o ka ɲi nka n'an b'o tobi an k'an jija a ka mɔ ka ɲɛ misaliya la malo ji k'a labɔ k'a tobi k'a magaya o de ka ɲi kosɛbɛ an ka kɛnɛya ma aw kan ka min faamuya yiridenw de b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona ka d'a kan fɛn b'u la fɛn minnu n'an b'a fɔ olu de ma fibre alimentaire o fibre alimentaire ninnu de b'a to dumuni bɛ yɛlɛma joona wa o bɛ sɔrɔ an ka yiridenw ani an ka nɔgɔlafɛnw de la an kɔni an bɛ ka sukoromafɛn minnu min an bɛ se k'a min parce que a ka d'an ye a bɛ an ni lafiya nka yalima a ka ɲi an ka kɛnɛya ma wa an ka hakili t'o la min fɛn bɛɛ la an kan k'an banba fɛn min kan o ye ji ye boisson sukoroma ni fɛnw an kana fanga d'olu ma ka fara gazimanw kan a ye fanga di ji ma ani yiridenw ka aw ladɔnniya k'a fɔ an ka nɔgɔlafɛnw n'u mɛnna tasuma kan ka tobi kojugu tasuma bɛ se k'u tiɲɛ k'u nafamafɛnw caman bɔ u la ɛri 4 ɛri 5 tasuma kan ka tobi u mago tɛ se o ma a ka ca ala fɛ an b'a dun nka a bɛ se ka nafa min se an farikolo ma o b'a sɔrɔ vitamininw bɛɛ lajɛlen salen don ka ban hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ nin kunnafoni ninnu na nin fɛnɛ de bɛ dan sigi bi jamukan na aw ni ce aw ka ɲamadali la ni ala ma basi wɛrɛ kɛ sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan aw ni ce aw k'an bɛn mama fɛn min ni tela man ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔni an tɛ filan ye wa kamanden na Eba, e ta in fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga ɲinɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛna Zeyina ne na ye kalaya dɔɔnin cɛ aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta ca tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka Zeyina k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa Zeyina de ka to a bɛ galabu kɛnɛya de Zeyina an bɛ an balimamuso fo k'a waleɲuman dɔn Kuje Ture. Kuje Ture ka nin jɛmukan in nafaba de b'a la donc a ye ladilikan minnu di
ani a ye tali kɛ fɛn dɔw kan an ka balo dɔw kan ko an ka hakili to olu la kosɛbɛ kosɛbɛ n'u bɛ fanga don adamaden na sun kɔfɛ a fana y'a fɔ n'o ye malo b'o la ani sogo ani sɛfan hali n'i y'o dɔɔni dɔɔni sɔrɔ malo kɔni o bɛ sɔrɔ bɛɛ fɛ donc a fana ye yɔrɔnin dɔ bɛ yen mɔgɔ kan ka sinsin min kan a ko ka tobili fɛn ninnu i n'a fɔ malo ninnu ko k'u tobi k'u mɔ k'a ji caya donc caman k'i hakili to o yɔrɔ la a tilala k'a fɔ ko yiriden fɛn minnu bɛ tali kɛ yirima yɔrɔ ninnu na yiriden ninnu i n'a fɔ namasa ninnu ni minnu bɛ tobi namasa t'a la mais yiriden minnu bɛ tobi pomme de terre ninnu k'olu kana mɔ k'a dama tɛmɛ parce que vitamine dɔ b'u la min ka ɲi adamaden kolo ma donc a ka kuma la hakili bɛ se ka to nin fila la kosɛbɛ kosɛbɛ yirimafɛn ninnu an b'an hakili to o la walasa i k'i nafa b'o la a tilala k'a fɔ ko an ka hakili to anw yɛrɛ kɔlɔsi i n'a fɔ sukaroba dun ma parce que fɛn ninnu bɛɛ sukaro caman de b'u la an bɛ balo minnu dun sukaro b'u la ni sukaro ni jɛ fana nana fara olu kan tuguni a bɛ kɛ damatɛmɛ ye donc an ka hakili to sukaro la kosɛbɛ ani ka jiba min kosɛbɛ kosɛbɛ sufɛla la farikolo mako bɛ ji minnu na an b'a fɔ k'a barika la ala ka an nafa bɔ ni mɔgɔ in na kosɛbɛ amina amin ala ka o duwawu minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ a fɔ Madame Konate a ka nafila labɛn an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na bisimila nafila di mɔgɔw ma. Bisuna nafila jogo jolo alhamdulillah sai jalo bisuna ye sunkalo su wɔrɔnɛ ale nafila jogo wɔrɔ do jogo kelen-kelen na o kelen-kelen na i bɛ suratu fatiha kala suratu fatiha kɔfɛ i bɛ suratul ikhlas kala siɲɛ 10 jogo kelen-kelen na bɛɛ la ni tilal'o la i bɛ sɔrɔ ka salamu bila i bɛ zikiru min kɛ o de ya waasi o i b'o kɛ siɲɛ 100 ala k'a kɛli nɔgɔya ni maa min y'a kɛ ala k'a i bɛ sigi a kan filanan na o fana kɔngɔ de b'i la bi su in na nafila Shula singolo kile wɔrɔna ye a nafila o ye jago wɔrɔ a jago kelen-kelen na o kelen-kelen na i bɛ suratul fatiha kala n'o ye bisimilahi rahmani rahim ka taa bila laban na o kɔfɛ i bɛ suratul ikhlasi da o kan n'o ye kulu wallahu ye ka t'o fana bila a laban na i b'o kɛ siɲɛ 10 o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka na salamu bila jago wɔrɔ dafalen i bɛna zikiru min kɛ o de ya waasi o siɲɛ 100 ala k'a kɛli nɔgɔya amina ala ka o duwawu minɛ an b'aw hakili lajigin k'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na an ka nin jɛmukan in n'aw bɛ fɛ ka an dɛmɛ ka silamɛya dɛmɛ aw k'aw hakili to an ka sponsor ka produit ninnu na lait halib ye nɔnɔ min n'a min ka di nɔnɔ min n'a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ mɔni na a bɛ kɛ fɛnɛ gansan ye a bɛ kɛ basi la n'a y'i diya i b'a mugan fana a bɛ nin bɛɛ ta lait halib a ka san k'a ban sugu kɔnɔ k'a ban pewu filanan de ye mayonnaise ka di ye mayonnaise ka di i b'a kɛ kafe ni buru n'i b'o dun i b'a kɛ buru la i b'a a kɛ mɔni na i b'a kɛ ka sɛ la i b'a kɛ salati la o n'a ɲɔgɔnna mayonnaise bɛ kɛ fɛn o fɛn na n'i ye kadi sɔrɔ k'a k'a la o y'a bannen hakilila y'o dɔn muso dɔ ye weleli kɛ k'a fɔ ko ale ka feerefɛn de don a b'a dɔn a ka di kadi bɛ fɛn fɛn ka fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen ka di u ka machine yɛrɛ filɛ nin ye
ni yɛrɛ ka di kosɛbɛ majini ok n'i ye sɛ marinale k'a mutardi k'o la k'a mayonnaise dɔɔni k'o la ka sɔrɔ k'a jeni fɛn man di k'o bɔ banna ana an ma kangari da an balima bozo ye u bɛ manezi kɛ jɛgɛ naji la de a tɛ ko la jɛgɛ naji ka manezi k'a la a tɛ k'a la dɛ a b'u sankɔrɔta o a b'a ko sankɔrɔta o la ni hakili tora fɛn ninnu na a bɛ sugu diya o kɔfɛ fɛn min ye jus precia u ka jus in cocktail de don fɛn caman de b'a la voilà ka yiriden caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la ka to ka i kan ja n'a ye sun tigɛlen kɔfɛ ani surafana dumuw kɔfɛ a nafa ka bon kojugu o la ni aw ye nin fɛn o fɛn de san aw ye silamɛya dɛmɛ wa aw y'an ka jamukan in dɛmɛ mali dɔrɔn tɛ dɛ aw bɛ jamana o jamana fɛn o fɛn na Côte d'Ivoire Burkina Faso Sénégal nin bɛ sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka hakili to a la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u ka wulikajɔ a bɛ san caman bɔ an ka nin plateau in u ko k'u ni mɔgɔ tɛ jɛ a la olu de bɛ an dɛmɛ a la kibaru filanan min bɛ yen ni ala sɔnn'a ma araba nata inshallah ni ala sɔnn'a ma o su 21h waati o de ye ala ka hinɛ an ka cɛkɔrɔba ɲuman min ye sababu ɲuman di diɲɛ ma n'o ye ba Madane Haidara ye an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Seku Usmane Madane Haidara o fana o wolofa ɲuman wajuruba min bɛ sigi a ye Jamiyatul Ansarudine International fɛ san o san a wajuru labɛnnen don ka bɛn araba nata ma nɛgɛ kanɲɛ 21 Bangoni Jɛgɛnɛbugu Ndolanci tɛrɛba kan ni o dugu jɛra alamisa 14h kuranɛ kalan bɛ kɛ Bangoni Jɛgɛnɛbugu misiriba kɔnɔna na bɛɛ ka hakili to a la wa bɛɛ ka kibaruya cari ni ala ni sɔrɔ kira sɔnn'a ma arabadon an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni wajulu kɛnɛba in kan an b'a ɲini ala fɛ ala k'an si jɔ k'a kɔnɔ ala ka hinɛ jidi ba Madane na ani Bastan Traoré ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na u taara ka nɔrɔ min to an bolo yan ala ka si ni kɛnɛya di ale ma ala k'a ɲɛmɛ ale la ni ala sɔnna ma an bɛ labɛnw sabati ka taa sugu kɔnɔ an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan inshallah. N'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bilankɔrɔ kɛ walima nafolo ko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank Baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank Baraka kan wa. kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ. an bɛ se k'an jigi da Coris Bank Baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa. awɔ Coris Bank Baraka ka financement i diyara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma. yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa. n ka mobili ko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun. awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma. yala Coris Bank Baraka bɛ se k'anw dɛmɛ an ka sojo balakologerew na wa. jaati Coris Bank Baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma. Coris Bank Baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank Baraka bɛ yen bɛɛ de kama. n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International Baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la. Sunkalo kɔnɔna na an bɛ nisɔndiyalen don Warek
Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. T national Mali kono ani Mali koka T national T do T miname au bela jele kamo ni ko T national afo jama sago T national abisoranga jamana imbuti kiba ubela jelela tabali bada ubela jelela jama dunya ufe konya dunya ufe sumunge yoro ula dengu ni dunya u akadema ya ula gera una baroke yoro ula T national nena ko kele bekela dai T national akere ngerembe ninga lasa ko kanye amingo kele bi mate ko nege dat le mu mebela jele T national Malikono ani Malikoka na mago jora camion va sandala abise ka wele ni kanega jurugo besira o minumve 66 57 47 05 wale kele 76 60 60 02 T national afote kanuba usago nana de T national nana parodiara anana de T national nana jama sewara T national inalikera tare ala ka barka doila Soor Energy boisson énergétique kele mimbe ni ale nana fargolo fonni galabu kenali katase aw bela jele kama Soor Energy ale boisson ye mi ni ale miko kele ale be ebla ko chaman gono kasega I akli ko faranyonga fargolo ka ale fene sabati afo Soor Energy ale établissement Mamadou Sembara ale de be a représenter ba Maliba ale konnana femie Soor Energy Asoroba Odeflay, Femie Bulkasombugu, Ale Sugula, Yoro Kelimpe Dume, Station Triangle, Ale Masruyana, Walima, Femie Kenyeba, Région Ale Konana, Kenyeba Faraba, Eba Ale Soroy, Negajurugouve Oluflay, 78 45 06 15, Walima 70 47 47 87. Sungaloye, Donia, ani kanu klali wati doye, gwa kono. Ninono mixiweli, sungalo kanu kono, wati, oye klali. Vitamine nafama chama mala, oye A, C, D, E, ani K. Protéine ani calcium fene bala. Nona mixiweli wa limana udeme, ukato kolo kenea, ani kenea la, wati be. Mixwell, sungalo kalo damuye, watibe. Mixwell, riche et crémeux. Fanadeba, fonserebe, bako, agute, kagalobonda. Deuka championi, Dedanaya, Imashwa. Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodamaya, afaron kokele, abegala bukenea, kibila bela, no adandu. Teuka championindo, agute dorika galobonda, edanaya, on papa gute, on mama gute, chejoni gute, che aya gute. C'est comment, Dedanaya championi. Papa, Dedanaya, akadi tro. Dedanaya, Dedanaya minafa. Sengo's Broad.
madamu ne mago sa n daraka nɔnɔ madame namu nɔnɔ sugu jumɛn don nɔnɔ saheli kanɛti kɛ so darafo ka nɔnɔ saheli kanɛti tɛ daraka nɔnɔ dama ye dɛ a bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na a bɛ kɛ dɛgɛ la a bɛ kɛ sɛri la n'i sɛgɛnnen nana ka firiko dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kun diya n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten nafila d'a ma joona a bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu n'o tɛ a yɛrɛ b'i kan diya n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ i k'i kun diya n'a ye. Tiɲɛ na nɔnɔ sahel kanɛti nin kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de ye star n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen an bɛ foli lase an dɛmɛbagaw ni an ka sponsor officiel ma u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la an bɛ dugawu kɛ sugu ala k'o diya waati bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ cogo min na k'aw hakili to ka produit la ni produit ninnu n'u sanna ka ban a bɛ ko tɔ ɲɛ de ka taga u ka nɔnɔ min bɛ ni aw ɲɛ b'a la n'o ye lait halibi ye ka taa se te alkaba ani mayonnaise kadi ani jus precia ninnu ka san ka ban sugu kɔnɔ ka ban pewu najini kadi ay maa min tɛ najini dun ni kɔni bɛ najini kadi kɔni dun i b'a ye gɛlɛya tɛ kɛ a la an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn suntiga waati bɛ ka surunya bamakɔ ni a lamini na an balakaw dakuruɲɛ kelen foli jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin u ma alhamdulillah Musa Jalo an bɛ min fɔ an balakaw ye hali bi u k'u cɛsiri ka dɔ fara cɛsiri kan sunkalo ye kalo belebeleba min ye silamɛ bɛɛ lajɛlen damaga ka a baraji sɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw musolakaw nin yɔrɔ belebeleba ye anw ta ye an bɛ su min don an b'o baraji sɔrɔ an bɛ dukɔnɔna entretien minnu kɛ an b'olu baraji sɔrɔ dumuni dilan minnu fana n'an b'olu kɛ ka di mɔgɔw ma an b'olu baraji sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ anw ta ye sara belebeleba ye sɔrɔ ta la o hukumu kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen kan ka jilaja ka dɔ fara i ka cɛsiri kan ani ka farifoni nisɔndiya kan an ka hakili to fɛn dɔ fana na Usayi Jalo n'i y'a ye mɔgɔw bɛ an musolakaw ka dumuniw kɛ a k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ dumuni ninnu dilan ni cogoya ɲumanw ye gadaw ka sanuya dumuni dilantaw ka kɛ ka ɲɛ o b'a to dumuni ka ɲi don a kɛbagaw la ala ka faamuyali ko ɲuman di ayiwa nin ye sun tigɛlen ye bamakɔ a n'a a lamini na alifa dakuruɲɛ kelen dugawu kɛ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب amin amin ala k'o dugawu an bɛ taa ka na an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ inshallah
te alkaba te wulati te min ɲɔn manja te min daro ka di te min be jama fara ɲɔgɔn kan a ka barodaw la gɛrɛw na kɔɲɔdonyaw la denkundiw la jamadonyaw fɛ te kelen pewu te alkaba te kɛrɛnkɛrɛnnen do ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a ja bɛ ɲɔgɔn na wadonaw k'o kɛ nugɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye k'o wuli ka d'a ma o foronko kelen farifoni ni nisɔndiya ni muɲamuɲa don fa bɛɛ lajɛlen te mina ŋanaw bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ ja la te alkaba te wula sɛgasi don do a bɛ sɔrɔ jamana in sugu bɛɛ lajɛlen la dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw butigibaw la ani tabalidaw te alkaba te wula kalite ko da. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Kadatimia, kafarifani, kageranyaga, fodamaya, afaron kokele, abegala bukenea, kibila bela, no adandu. Teuka championindo, agute dorika galobonda, edanaya.
danaya a ka di tro tɛ danaya I ye danaya minan fa. Riche et crémeux. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne, apportant confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Amburaka suntiga sisan. An ye duwawu minnu kɛ a ma ɲina ala fɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ a ye gɛlɛya minnu sɔrɔ an kan ala ka gɛlɛya ninnu ban a ye hɛrɛ minnu sɔrɔ an bolo ala ka aw jidi ala ye bitɔn nɔgɔya ala ka sini ta nɔgɔya an bɛ duwawu ta ka kɛrɛnkɛrɛn an ka jamana ye n'o ye Mali ye basigi ni hɛrɛ ani yiriwa ala ka a don jamana in kɔnɔna na jamana in tɔɔrɔ b'a a yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka tɔɔrɔ in wuli jamanaden fɛn o fɛn de bɛ yen k'a déplacera ka taa yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka segin n'a bɛɛ ɲuman ye u ka sigida ala ka hɛrɛ don a kɔnɔna na an bɛ duwawu ta k'a ɲɛsin an ka jamana fintigilakaw ma su ni tile olu mun wulilen don ka jɔ waasa ka se ka lakana sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani ka jamanadenw kisi ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwawu k'u ye ala k'u fana kisi ala k'u lakana u mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka duwawu laban ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka Mali Conseil islamique ɲɛmaaba ma a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara an bɛ duwawu k'a ye ala ka an ɲɛmɛ a la a bɛ siran fɛn o fɛn ɲɛ ala ka don a n'a cɛ a ka hɛrɛ bɛ fɛn o fɛn na ala k'o k'u ɲɛsin a ma su ni tile mɔgɔ mɔgɔ de bɛ hɛrɛ ko ta k'a ɲɛsin Haidara ma ala ka hɛrɛ ko k'a tigi ye mɔgɔ mɔgɔ de bɛ tɔɔrɔ ta k'a ɲɛsin a ma ala ka fɛn jigi a tigilamɔgɔ kan min b'a ɲina Haidara kɔ ala k'a ɲɛmɛ a ka denbaya la yarabi ala ka a kɛ ciba bonya kosɔn bidon yɛrɛ hɔrɔma kosɔn salli ala muhammadin wa alihi o hukumu kɔnɔ bisu in na nafila i bɛ segin o kan waasa mɔgɔw ka se ka faamuyaw sɔrɔ a la ni ala ka jɛ ye alhamdulillah Usayi Jalo an bɛ lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ bisu in na ye sunkalo tile 6nan ye a nafila ye jɔgo 6 ye a jɔgo kelen o kelen i bɛ suratul fatiha kalan suratul fatiha kɔfɛ i bɛ suratul ikilasi da o kan siɲɛ 10 ale bɛ kalan o 10 ye suratul ikilasi kulu walahu ahadu de ka taa bila laban na o kɔfɛ i bɛ salamu bilalen kɔfɛ i bɛ na zikiru min kɛ o de ye ya waasi o ale zikiru bɛ kɛ siɲɛ 100 n'ala sɔnna n'an y'a kɛ ala k'a minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ segin kunnafoniya min kan o de ye ni ala sɔnna a ma Jamiyatul Ansardine International Fadi a bɛ kɛnɛ sanuma min sigi an ka cɛkɔrɔba sanuma ye n'o ye Muhammadul Madani Haidara n'an bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Ba Madani an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara wolofa sanuma ni ala sɔnna a ma k'a bolo dalen don ka bɛn araba nata ma araba nata ni ala y'o yira an na nɛgɛ kanɲɛ 21 waati wajulu in bɛ sigi Bangɔni Jɛnɛbugu dɔlaji terrainba min tɔgɔdalen bɛ an karamɔgɔ la Seyidi Sherif Usman Madan Haidara 21h bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ni dugu jɛra a kuranɛ kalanw bɛ kɛ seli fana mana seli 14h misiri kɔnɔna na an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ waasa ka se ka duwawu kɛ ani tasibila ka ɲɛsin Ba Madan Haidara ma fo ka taa se
an ka musokɔrɔba sanuma ma n'o ye Haja Bastan Traoré ala ka hin'u bɛɛ lajɛlen na lamɛn fɛn o fɛn ni fatura ni waati in na ala ka hinɛ bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa bɛɛ lajɛlen ma o hukumu kɔnɔ Cherno Aboubacar So ale tɛ maa dogolen ye commerçant kun don suguba kɔnɔna na karamɔgɔ de don min kun bɛ kitabuw feere ala ka wele sira ma a bɛ Bangoni ayiwa Jagnibugu la o la a ka janazaw k'a baaraw bolo dalen don ka bɛn sini 14h ma ni ala ni kira sɔnna a ma an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ la ala ka yafa ma k'a dayɔrɔ sumaya o hukumu kɔnɔ ka kɛ ni waati cogoya ye Alpha foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo ani an filɛbagaw minnu b'u sigi ni waati la ka Sirifila tele filɛ donc Sirifila tele b'u bɛɛ ka bila la ka sunkalo ni sunkalo ɲɛnamaya koɲɛw k'olu bɛɛ lajɛlen d'u ma olu fana minnu b'an filɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ala ka sunkalo timiko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ala ka sunkalo timiko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma o de fo bɛɛ ala ka dugawu minɛ Alpha mi yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn kabini wula fɛ fo sisan aw ye fɛn minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase silamɛw ma ala ka kɛ baraji ye Madame Konate foli ni kuma kuncɛ kuma jumɛn bɛ yen alhamdulilayi Sai Jalo an bɛ lajɛbaga ni lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo maa o maa de sigila ka an ka nin jamukan in lajɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini ala fɛ kaloba min n'an bɛ a kɔnɔna la kalo tɛmɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bato min n'an bɛn'o kɛ a kɔnɔna la ala ka bato ninnu bɛɛ lajɛlen ma n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ka sanfilika bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛ Bangoni Jagnibugu la famille Konate la k'an fa ni an karamɔgɔ a seri Sherif Usman Madani Haidara cɛkɔrɔba min ŋaniya ka ɲi cɛkɔrɔba min bɛ hinɛ walidenw na ani yɛrɛdenw an bɛ cɛkɔrɔba in fo k'a barikada k'a ɲini ala fɛ sijan kɛnɛ labanko ɲuman ala k'o di ani cɛkɔrɔba in ma a bɛ siran fɛn min ɲɛ a yɛrɛ de b'o dɔn ala k'a kisi fɛn min n'a b'o ɲini ala fɛ n'a ka hɛrɛ b'a la ala k'a nɔgɔya ye n'a ka hɛrɛ t'a la ala k'a fala ye hɛrɛ mana ala k'o k'a k'ala kama kira n'a so dumi sanu ala ka dugawu minɛ an bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn baara mɔgɔ kelen baara tɛ Adama Kulubali ka taa se Abu Jabate Elhaji Usman Kan Siyaka Kulubali fo ka taa se ayiwa fɛn min ye Boubacar Traoré an bɛ nin bɛɛ fo ka nin bɛɛ waleɲuman dɔn an tɛ ɲina Mohamed Keita a fana b'an bolo kɔrɔ yan an b'o nin bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri la k'an ka ayiwa chauffeur fo nin waati in na Lamine Traoré Seydou Diallo Youssouf Diallo k'an ka caméraman bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an ka vigile ma Musa Jara ka taa se fɛn min ye Cɛkura Konare an bɛ ninnu bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn an b'aw bila yan ni ala ni kira sɔnna ma an bɛna bɔ bi clip du jour an bɛna maa min di aw ma o de ye Kadi Konare a ka dɔnkili min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko Sunkalo Fasa an bɛna o ye Kadi Konare ka dɔnkili la o kɔfɛ aw bɛna kizini ye an wulilen kɔfɛ an b'aw bila yan k'a fɔ ko sini ye don wɛrɛ inshallah ni ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Farida akake anga sunge ala ake koyumana sunge Farida akake anga sunge ala ake koyumana nina ko sunge Farida sungalo ti Farida ya folode toka sabata unye mosu sabati ni sarati oye sabaye sungalo makono kadafa tile bisabala awala diri mogo flaka kaloe jama kulu dogo kaloe minundi sekabe galonga su sabati ni sarati o filede isaken on the beat